Chérifou Flebro ambe afo ka walma don anyo do fo kari o kari salamatu manadu ambe faso don wole ni kelemblem ga bishuna mabanando ba ambolo ma folo ojoye oye docteur Moussa Guindo niko docteur Moussa Guindo porte-parole du parti Fassé MPJ Faso Yele docteur Moussa Guindo une show faut le cadre mo le bloc anyesi Chérifou Flebro mo mais bela gidin fo be ngenyo be plateau kan bu defo ki refo ka Chérifula barakla defo malien munu mi kan la mali ko mali ko kan ku defo nga parti président Mamar Diarra ka fo nga parti tonon defo amna ndado borom na la ka ke jamana jokan la ka borom ku jehra la. Merci beaucoup ni ku docteur Moussa Guindo nambore maflana ojo te maduli oye docteur Mahamadou Konate. Nous avons docteur Mahamadou Konate, Madouolite, président M5 RFE Malkoura. Président Elishou, Folka du Bloc Agnesi Chérifou Flebro. Assalamu alaikum rahmatullah. Allah dit là que Kishi Chouran Bela Jelenkan. Quand l'emba Bela Jelenfo, le plan Bela Jelenfo. Quand M5 Malkoura, mon Bela Jelenfo. On a un gagnon nettoyé sans fin. Allah ka en wuli chogné amena femme fo ala ka ke faso jokan ala ka na fase ambela jelema ala ka to ka ke konaji akono ani ladri akono mais président une question parce que si c'est ga wuli te na mi ninga anana bomu kalma M5 RFE Malkoura docteur Mamadou Konate président félicitations merci anana chogodi. Bon, comme la souligne là, M5 RFE Malkoura kono ani jekuluba durude jekuluba kelen o nyemo kune no engagé Mali président yi abe yelema ni jekuluba durude ni nyonche donc a sera oma ni to nyoye dana dankan ka fonga a présidenta donc akara ni hukum de kono donc dana mindo nyakumbe ni buyaye ani jɔyɔrɔ fana ye parce que a bɛ fɛn caman de ɲini adamaden fɛ ni ma y'u bila i ɲɛfɛ i ka cɛya tɛ u dana da i kan o darala de donc f'i ka o dana minɛ fa an dun fɛ yen an ko an ka baara bɛnnen bɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔlɔsi u ka kɛtaw la min ɲɛna ka u lafasa o kan min ma ɲɛ ka u lasɔmi ani k'u bilasira. Donc en mot au Barmina depuis 10 janvier on a d'amener alhamdulillah on est quand on fort on est communiqué d'ok déjà là-bas on est ok on est également maintenant on est communiqué conjoint demandant il y a demandant moi il y a mis que co accord d'Alger co banatu on est Kambora Sidaoula Koudaï awa Kononintala en kumana ka hakilina di aucun voilà donc mais c'est comme la sur mais c'est comme une foyer au yene d'accord donc on monsieur ga fongo félicitations mais mandat côté au lade mandat kudu mandat imbe boli kala sabakono ne ya nyininga mandat akabla tamashin kono tamashin mi anka jakulu ka sigidaw la ka représentation bi romuna no coordination régionale yi anga se kan ninkura fiola d'accord ani fana anga se ka jamana jekulu to farñon kan fen fi hakili ka jamana inglan chien kan alla diria kan anga se ka ben kan kelema jamana tableau ñuman kan wala sa jamana do nga se kan en la main donc ne ka manabna keni hakilina fla kon inchallah d'accord OK merci beaucoup Massamana oui Mamadou Dia digo Mamadou Dia secrétaire général de la coalition Angatanye voilà Dia vraiment merci beaucoup ani wole nananga kenega folka du le bloc anya si chef la fait bon ambela jele su ambe efo ni baraka ñogon Chérifula bela jele fleba ni lamekelaw bela jele fo anu tiaka bismillah ka ni mo fa me plateau ka no docteur nunu ni éminence nunu be ka befo i tokola donc meñere ka tonde fo et puis ka foli la c'est malide bela jele man ka don kene kono mais amado mini ngawla ko anga tanay akatanay amu reform de akatani muye
a ka taa n'a ye ɲɔgɔn faranjɛkulu de don an k'an bolo di ɲɔgɔn ma tɔnw ka ca bɛɛ bɛ dɔ la mais hakilina fɛn fɛn ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mali kura kɔnɔ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka taa ni Mali kura ye hakilina min don transition ka taa n'a ye Assimi ka taa n'a ye n'a ye jaabi yɛrɛ b'a fɔ AES ka taa n'a ye donc dynamique min bɛ sen na Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔnɔ en un mot Mali kura a ka taa n'a ye donc soutien don kɔkɔrɔmadoli don ka bɔ anw yɔrɔ. D'accord, envers la transition. Exactement. Merci. Mate. Donc no bɔra dɔrɔn Ngolo Jara, docteur Ngolo Jara. Folikan jumɛn bolo ka ɲɛsin Cherif Fula filɛbagaw ma. Ka foli bila ka taa an lamɛnkɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen yɔrɔ, ka foli belebele bila ka taa o yɔrɔ, ka foli bila ka taa an ka technicien yɔrɔ ani an barokɛɲɔgɔnw ni ka taa sibila kɛ ka taa an ka fiɲɛtigilakaw ni civil minnu tora jamana ni kɛlɛko la Ala ka lahara sɔn sumaya n'o ye Ala k'anw yɛrɛw ɲɛ k'an da dɔn. Merci beaucoup. Aboubacar Traoré Enfré. Balantan Bana. Vraiment félicitations. Merci. Parce que mu bɛ se mun na o don quoi mais ni Ala ye mun kɛ o ka ɲi voilà sinon an bɛɛ ŋaniya kun ye kelen voilà i y'a faamu voilà i y'a faamu donc bi ça c'est un autre débat donc maintenant folikan jumɛn bɛ bolo ka ɲɛsin Cherif Fula filɛbagaw ma. Bokele an bɛ foli bila an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin wagati na maa ma sɔgɔlen bɛ Cherif Fula télé la i y'a fɔ cogoya min na ni ye laada ye nka kaniko kun kɛlen don ka débat in tunu maaw la dɔɔni. Nin ye an sigilen débat kɛnɛ kan nin wagatinin na u b'a fɔ bamanankan na Bokele ko ni ye tiɲɛdala sigilen kasi la a na kɛ a ma ɲuman ye tiɲɛden na walasa bi su in na an bɛ ka babu bɛna boli fɛnba kelen de kan o ye Mali senbɔli min kɛra CEDEAO la donc bi kɔlɔlɔ min b'a la ani sɔrɔ min b'a la donc da bɛna don o de la ka a walawala min b'a to min ye an ka maa wulili ninnu u bɛ se ka jamana kɔnɔdenw la faamuya k'u to u sigiyɔrɔ la cogoya min na. Ok kuma ɲɛna an bɛ taa ni docteur Musa Gindo an bɔra mun kalama k'a ye k'a fɔ ko an ka jamana parce que an b'o de fɔ tiɲɛ don jamana saba mais an bɛ mun dɔn an bɛ kuma an yɛrɛ de kan k'a ye k'a fɔ an tun bɛ CEDEAO la donc an nana bɔ mun kalama k'an bɔra CEDEAO la donc maintenant ni an bɛ e yɛrɛ ɲininka kun jumɛn de la ni nana cogo di. D'accord, n b'a fɔ kosɛbɛ. Je pense que nin question de bɛ jamana bɛɛ kun kan bi. Bamananw ko ko mɔgɔ tɛ se ka den wolo ka ko dɔ yɛrɛ la. Tɛ se ka den wolo ka n'a kun tɛ fi ɲɔgɔn fɛ. CEDEAO ye maliyɛnw ta de ye. Parce que mɔgɔ minnu ye CEDEAO tu tigɛ ka hakilina ɲini ka na ani minnu y'a gafew sɛbɛn maliyɛnw b'a kɔnɔ. CEDEAO créera ka na bila bɛrɛ t'a ni san 50 cɛ parce que i b'a ye k'a fɔ 1975 a bɛ créer ka jamana basigi ka na ni basigi ye a jamana 16 kɔnɔ ani ka a sɔrɔ ka yakubaya. An bɛ ɲininkali de kan yɛrɛ kunna CEDEAO créer ka se bi ma a ye hɛrɛ jumɛn se Mali ma o ye question ye an b'a yɛrɛ ɲininka ni a ye hɛrɛ min se Mali ma depuis a créera fo ka na bi la Mali denkulu min b'a kɔnɔ bi ni ma hɛrɛ ye k'a ye mun lase u ma n'a bɛ se ka hɛrɛ lase mɔgɔ min ma minnu yɛrɛ y'a hakilina ta k'a tigɛ a jamana ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ yen olu kɛlen bɛ ka a tigɛ k'a bin u yɛrɛ ma n bɛna misaliya dɔ d'i ma Mali ye depuis 2012 Mali bɛ kɛlɛ kɔnɔ fo ka se bi ma CEDEAO dun ka rôle fɔlɔ ye jumɛn ye o ye ka basigi lanati jamana 10 kɔnɔ mais u ma se ka basigi lanati an kun Mali kɔnɔ kɔngɔ bɛ maliyɛnw na minɔgɔ bɛ maliyɛnw na maliyɛnw bɛ ka faga mɔgɔ 500 mɔgɔ 600 mɔgɔ 100,000 ni ma deli ka CEDEAO ye k'a nana ka na k'a fɔ malo tɔni 100
fourage d'un temps et ka dɛmɛ di jamana kɔnɔdenw ma ne ma deli k'o ye télé la ma deli k'a ye Mali kɔnɔ k'u ka dɛmɛ filɛ nin ye mais n ye fɛn kelen mun kɔni y'u la u ka mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ko ni o kan ka fanga yɛlɛmɛ n'o ye ka mana falen a bɛɛ y'a pur'a kan k'a k'a yɛrɛ sago ye i n'a fɔ Alassane Ouattara a ko a ma sɔn coup d'état ma parce que Mali ye coup d'état kɛ coup d'état ye fila ye ale ye coup d'état min kɛ anw minnu ye mɔgɔ kalanenw ye anw b'a dɔn k'a fɔ coup d'état in de ka jugu ni dɔ ye Guinée président y'o kelen kɛ o bɛɛ ye CEDEAO mɔgɔ ye mun b'a kuma kɛ Macky Sall b'o sira kelen kan bɛɛ fana ɲɛ b'o la anw ka miiri la CEDEAO kɛra ka bɛn kan k'olu yɛrɛ ta de CEDEAO ni a tun bɛ hakilina min tun b'a la a sigira ni hakilina min ye miirina min ye n'o hakilina tun bɛ yen bi Mali tun tɛ b'a kɔnɔ donc anw bolo bi hakilina min kɛra ka CEDEAO sigi ne ye ka jamana 16 in ka basi dilan na ten ka sɔrɔ ya k'u ka yan olu jamana 16 in ani Maliyɛnw an ka yɛrɛ ɲininka k'a fɔ walima basigi nana wa a ma na basigi ma na sisan sɔrɔ ɲɔgɔn wɛrɛ sɔrɔ ma Yakuba sɔrɔ ma Yakuba donc pour nous CEDEAO a ma fɛn ɲ'an ye ka se ma i bɛ tila kuma la k'a fɔ ni dɔgɔtɔrɔ ye dɔgɔtɔrɔya la n'i bɛ ɲɛbɛkini di mɔgɔ ma n'a bɛ kunkolodimi kɛnɛya walima n'a bɛ pali furakɛ hali n'a bɛ sɔrɔ a bɛ farigan bila i la an t'o lajɛ a bɛ kɛnɛya mun d'i ma effet thérapeutique a bɛ lafiya mun s'i ma n'o lafiya ka ɲi ka ban a kɔlɔlɔ ninnu na an b'o ɲini ka ban CEDEAO nali kɔlɔlɔ de ka ca ni a ka ɲuman ye Mali kɔnɔ o ne ka kumakan fɔlɔ ye. Ok merci an ye ka kuma fɔ docteur kumana ale yɛrɛ fɛ bɔli a fisara a ye argument mun avancé n b'a dɔn fasodenw bɛɛ ye nin lamɛn donc au nom du MPJ faso yelen donc an bɛ bɔ yen an bɛna docteur Mahamadou o ɲininkali kelen ye ale ye mun fɔ e bɛ se ka mun de fɔ. bon i ni ce i ka ɲininkali la n m'a fɔlɔ min ma CEDEAO sigira 1975 ko minnu kama a kuma fɛnɛ a ko a bɔra o hakilina ninnu kɔnɔ ne b'a fɛ k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la hakilina jumɛn bɛ yen CEDEAO sigili kɛra gafe min hukumu kɔnɔ n'o ye traité constitué k'o falenna ale quoi voilà sɔrɔ yiriwa fɛ a ma falen ka jamana ninnu jama 15 dɔw yɛrɛ ko 16 ko bon Mauritanie accord d'association bɛ Mauritanie ni CEDEAO cɛ bi bi na kabiri 2017 hali ni 2000 a bɔra maa tila ka boli CEDEAO nɔfɛ ka delili kɛ k'a ka don o delili ninnu kɔnɔ u bɛnna k'u ka bɛnkan dɔ sɛbɛn bɛnkan dɔ signé o ye m'o la accord d'association u bɛna nɔgɔya dɔw ni u cɛ baara la n'an ka fɔ 15 k'a fɔ politiki minnu bɛ o jamana ninnu kɔnɔ a kɛra an ka sɛnɛ fanfɛla fɛ o a kɛra an ka sɛnɛfɛnw bayɛlɛmali fanfɛla fɛ o ka se k'o politiki ninnu harmoniser ka kɛ kelen ye jamana ni ɲɔgɔn cɛ k'u kala ɲɔgɔn na sirabaw fan fɛ ani pankuru ka sira fɛ a kɛra sirabaw ye ka olu dilan ka ɲɛ walasa jamanadenw bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ nɔgɔya la u bɛ se ka feere ni sanni kɛ ɲɔgɔn bolo nɔgɔya la ni kelen jumɛn falenna ni si ma falen ne ko dalu de dɛ a si ma falen 2000 waati la 2001 précisément u nana hakilina kura wɛrɛ fara kɔrɔlen kan parce que u y'a faamuya k'a fɔ ni k'i bɛ nin fɛn o fɛn sabati a ti ɲɛ ni jamana basigilen tɛ politiquement mara ni mara cogo man ɲi dɔrɔn a ti ɲɛ donc ko ka fɛɛrɛ tigɛ an ka farafinna ni tilebin fan fɛ maraw ka sigi jama sago fanga kan ko kɔlɔlɔ ka dɔgɔ min t'o ye u y'o bɛn ka sɛbɛn protocole u y'o de dilan ko ka fanga puruti sariya kɔfɛ min tɛ sariya sira ye ko k'o kɔn
n'o ye puccu ni coup d'état ye awa ko ni min y'a kɛ ko k'o ɲangi ɲangiri dɔ o y'o misaliya di a kɔnɔ jamana y'o tɛgɛ bila an ka jamana y'a tɛgɛ bila a la donc an ka lahidu kan de don an ka dalakan de don an dun fɛ yan an bɛ dalakan kɔrɔ dɔn ko hɔrɔn y'a dalakan de ye ni si ma falen k'a fɔ ko sira ye mun kanw ye ne kɔni bolo économiste dɔ tun ka ɲi kɛnɛ in kan quoi ne b'o Sikaso de siraba min bɛ Sikaso ka taa Burkina siraw de y'a dilan ka na fo Bamako yan siraw de y'a dilan kɔnɔjɛba sira in siraw de y'a dilan nɔgɔya caman bɛ yen anw ka nafolo sɔrɔ sira fɛ k'an ka jamana dɛmɛ CEDEAO sen b'a la n'a ka institution financière ye BOAD ni la banque d'investissement aussi de la CEDEAO santé fan fɛ jɛkulu sigilen bɛ CEDEAO bolo ka nɔgɔya don ni banajugu cunna an ka jamana tilebin fan fɛ ka se ka o kɛlɛ nɔgɔya mais fɛn mun CEDEAO ka nafa min sera jamana ninnu ma Mali an bɛ kuma Mali ka kuma de la a ka ca hali kalan sira fɛ n m'a fɔ n ko a bɛɛ kɛra cogo la dɛ k'a fɔ an ka jamanadenw ka bɔ ka taa kalan kɛ Burkina ka taa kalan kɛ Dakar université la nɔgɔya donna la k'a fɔ droit min n'a bɛ imposer Sénégalais kan k'a fɔ k'a ka inscrit frais d'inscription ni o kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ k'o kelen de bɛ o kelen jamana siraw jamanadenw tɔw fana bɛ gosi n'o bere kelen de ye tiɲɛ don pratique la dɔw tɛ k'a k'a ɲɛma mais o tɛ sira nɔ ye dɛ o ye jamana yɛrɛ nɔ ye mɔgɔ bɛ ko dɔ ɲagami kelen tɛ dɛ awa k'a fɔ ko siraw ma foyi ka ɲɛ 2012 crise nana tiɲɛ yɛrɛ la ne bolo hakili bɔra de n balimakɛ don n bɛ hakili lajigin dankarilen kɛla an ka jamana la k'a minɛ fo a sigiyɔrɔma 160 ɲɔgɔn fo ka na kɔn na yan fan fɛ CEDEAO wulila ka guliki bɔ ka kɛlɛ kɛ ko jamana tɛ tila ko Mali tɛ tila ko de jɛna ye ka ɲɛma sɛgɛrɛ u ni sɛgɛrɛ partenaire bɛ yen k'u sɛgɛrɛ k'a fɔ ko ka kɛlɛkɛ jɛkulu sigi sen kan walasa ka na Mali dɛmɛ n'o wele ko MISMA ani Union africaine de y'o baara kɛ MISMA CEDEAO ni Union africaine de y'o baara kɛ awa hali MINUSMA min ni bɛnkɛra ko k'o bila ka na n'o tun tɛ ne yɛrɛ fɛla ye CEDEAO ka jamanaw ka kɛlɛkɛ a fama bɛ y'o ka kɛlɛkɛdenw de ye ka kɛlɛdenw caman de b'a la o bɛɛ ye dɛmɛ ye o donc dɛmɛ ma k'an sago ye o bɛ se ka fɔ mais n ka dɛmɛ kɛ o tɛ tiɲɛ ye dɛ o tɛ tiɲɛ ye dɛ n bɛ bɔ kuma na dɛ a ye fɛn caman fɔ n bɛ bɔ kuma ni yɔrɔ min troisième mandat ko c'est-à-dire an bɛ fɛnw ɲagami kelen tɛ i fana an k'a ɲini fana ka CEDEAO sigi kan na sigi ni sariya minnu kan o ka ɲini k'o dɔn CEDEAO ka sariya si tɛ yen bi bi in na ko min bɛ bolila jamanaw kan ko troisième mandat kɔn b'a la a kelen tɛ yen u tun y'a sɛbɛn labɛn ko ka troisième mandat kɔn ko jamana bɛɛ ka sɔn fanga ka dan mandat 2 ma jamana ma sɔn ka ratifier a signé ka ratifier donc a ma don ba la parce que a mago bɛ hakɛ min na walasa ka don ba la o ma sɔrɔ o de y'a to n'i k'i bɛ troisième mandat k'i bara n'i bɔra ni sariya sira ye fanga foyi tɛ sira bolo k'i ɲangi n ko fanga sira sariya sira ye o kɔrɔ ye di n'i ka constitution yɔrɔ dɔ falen constitution b'a fɔ ale bɛ falen cogo min na o falen cogo bɛ constitution kɔnɔ donc n'i y'o sira taama ka yɛlɛma don i ka constitution kɔnɔ i y'a kɛ ni sariya sira de ye o a kɛra ŋaniya min ka kan ye o ye ko wɛrɛ de ye depuis y'o kɛ dɔrɔn sira tɛ se ka i ɲangi tugun parce que i y'a kɛ ni sariya sira de ye a faamuya donc an ka u ka sariya gafew ɲini k'u dɔn CEDEAO sigi kan si ma kɛ ko ka jamana in an ka jamana in dɔ la kelen ko ka o stabiliser i y'a mɛn politiquement o t'a ka objectif la o n'a b'a la k'a bɔgɔ d'a ma tɛ yen o ko ni crise conflit binna an kan ko responsabilité ale ta de ye k'o kɛ non a bɛ jamana dɛmɛ de o a bɛ dɛmɛ de mais k'a fɔ a b'a kɛ e tɛ se k'o fɔ yɛrɛ e de ka responsabilité don ni kɛlɛ binni kan k'i défend tɔ bɛ n'i dɛmɛ de mais k'a fɔ tɔw m'a kɛ a kɔrɔ e yɛrɛ bɔra i yɛrɛ ka responsabilité kɔrɔ dɛ donc ka bɔ kuma na médecin comme ale ye dɔgɔtɔrɔ ye
ko dɔgɔtɔrɔ n'a ye fura di ma ne b'a kɛ nin ye n b'a fɔ ten ma ko n'a bɛ fari ŋɛɲɛ min k'olu t'o lajɛ k'a bɛ kɛnɛ min kɛ k'olu lajɛ ne b'a fɔ n ko ne t'o dɔgɔtɔrɔ façon fɛ dɛ les effets secondaires la dɔgɔtɔrɔ t'o lajɛ ne bolo ne t'i fɛ dɛ parce que o fana fura dɔ bɛ d'i ma o fana na o voilà n'o tɛ kumalen ɲumankɛtaw a dɔ a kɔlɔn bɛ bonya f'a tigi yɛrɛ i ka ɲuman yɛrɛ a bɛ ɲinɛ o kɔ voilà a bɛ bɛn ka fura yɛrɛ ta o kama. ok bon sisan docteur e ye kuma dɔ fɔ sisan komi ale ye mun fɔ e nana n'i ka argument ye mais sisan ko an bɔra CEDEAO la effet immédiat. sariya tɛ effet immédiat in tɛ sariya ye an y'an bolonɔ bila CEDEAO gafeba min na n'o ye traité constitutif ye a donkan bɛ yen a bɔkan bɛ yen a donkan b'a kɔnɔ a bɔkan b'a kɔnɔ. d'accord a bɔkan na article 91 a kuma sigiden 91 a b'a fɔ n'i b'a fɛ ka bɔ sɔnbɛkan ma n'i ye laɲini lase CEDEAO ɲɛmaaw ma sɛbɛnni ka sɛbɛn ka c'u ma k'a fɔ i bɛ fɛ ka bɔ san 1 de bɛ d'i ma o san 1 kɔnɔ n'i ma segin i kɔ jamana tɔw bɔlen kɔ a kalama ni san 1 banna o y'i boli a la pewu. ok donc an bɛ kɔmɔ la bɔ kan bɛ kɔmɔ la. d'accord mais se k'a fɔ dɔrɔn mun bɔra a banna i y'o fɔ i y'i da sogo de fɔ. d'accord an y'an da sogo fɔ parce que an t'an yɛrɛ ye mais sariya la ale sini CEDEAO ka hakɛw bɛ boli an kan fo ka taa san 1 ban. d'accord ok Boubacar kɔrɔfɔ tɛ o de kosɔn n ko su in na débat ka di donc an bɛna Dia o ye ɲininkali kelen ye e bɛ se ka mun de fɔ e y'a faamu cogo di. bon d'accord ɲininkali ni ne ka yecogo la a ka nɔgɔn fo ka tɛmɛ. ok ne tɛna taa CEDEAO ye ka ɲi a man ɲi u ye min kɛ u ma min kɛ ne tɛna taa o la ne b'a daminɛ gɛlɛya nalen Mali kɔnɔ crise nalen Mali kɔnɔ ka na se sisan ma Mali ye mun de sɔrɔ tɔndenya kɔnɔna la parce que tɔn kɔrɔ ye di i b'a nafa sɔrɔ n'i ye kulekan bɔ fana dɛmɛ kan ka don i ma sariya sɔsɔra sariya ma sɔsɔ o ko tɛ CEDEAO yɛrɛ mɔgɔw b'a dɔn effectivement Mali bɔtɔ tun don CEDEAO la parce que Mali nakan kɛra jumɛn ye Mali nakan kɛra ni a ka yɛrɛma hɔrɔnya de an ka yecogo ye mun ye crise daminɛlen Mali la CEDEAO ye Mali ɲangi plateau in kan yan a y'a fɔ dɔrɔn CEDEAO ka acte constitutif kɔnɔ sariya minnu nana ni embargo ye sariya min nana ni fermeture des frontières ye sariya min nana ni gel des avoirs ye a tɛ CEDEAO papier kɔnɔ. non il arrive. donc sanction min bɛ yen article chapitre 16 je pense chapitre 16 article 77 sanction kɔnɔna la ne kɔni ma y'a kɔnɔ donc CEDEAO ye a ka décision ta ɲɛmɔgɔw farala ɲɔgɔn kan ka Mali sanctionner ka fermeture des frontières kɛ ka embargo kɛ ka gel des avoirs kɛ Mali kan o yɛrɛ bɛ CEDEAO yɛrɛ sariya yɛrɛ sɔsɔ parce que fermeture des frontières o bɛ libre circulation des personnes et des biens o b'o lajɔ o dun ye CEDEAO sigikan ye et donc n'o kɛra Mali b'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta Mali fana b'a a ɲɛ tugu ka a ka yɛrɛma hɔrɔnya labato sinon Mali a bɛ Mali constitution kɔnɔ a bɛ Mali hymne national kɔnɔ Union africaine le Mali est prêt à la souveraineté à faire la souveraineté le panafricanisme donc diyagoya de don ni Mali ko k'i bɛ k'i yɛrɛma hɔrɔn ye an ka bɔ CEDEAO la parce que CEDEAO tɛ ka Mali ka intérêt défend bilen donc an y'a yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya ta an b'a bila o minɛn de kɔnɔ donc u ye embargo ni fɛn minnu kɛ janni k'a fɔ k'a ɲɔgɔn wɛrɛ k'a la an bɛ bɔ a la hali ni i ko i kan ka lɛtiri ci ka na o tɛ diyagoya ye o parce que bon ni i ko i bɛ a bɔ ni sariya ye i bɛ se k'a fɔ k'i bɛ taa ni o sira ye mais déjà que olu yɛrɛ ye sariya sɔsɔ anw kan an fana bɛ a ɲini k'an bɛ sariya wɛrɛ lakile o kɔnɔna la bilen parce que déjà on est dans le non droit donc an fana b'an ka yɛrɛma hɔrɔnya de affirmer k'a fɔ bon an t'a la bilen tant que aw bɛ nin condition in kɔnɔ an t'a la sinon Mali bɔtɔ m'a fɔ k'an bɔra ko parce que an ma nafa sɔrɔ CEDEAO la non Mali bɔra de parce que a yɛlɛmana an contre la an ka intérêt t'a kɔnɔ bilen an jamana minnu ka kunko ye kelen ye peut-être que an ni dɔw ninnu ka kunko tɛ kelen ye bi ni waati in na
gɛlɛya nalen Mali la an b'a daminɛ o yɔrɔ de la sinon avant que gɛlɛya ka na an kan tɛ ni o ye donc Mali bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ cogo di nous an n'u ma disposition tɛ yen nɔ hali ka troisième mandat kɛlɛ d'accord mais disposition bɛ yen nɔ pour que constitution ka yɛlɛma o parce que a fɔra ni élection bɛ jamana kɔnɔ san min na i man ka maga i ka constitution na o san na mais o bɛ ka kɛ fan bɛɛ fɛ mais est-ce que Mali crise a daminɛra ni CEDEAO ka sariya sɔsɔli de ya Mali crise ma daminɛ ni o ye o Mali crise ma daminɛ ni constitution ko ye o Mali crise ma daminɛ ni élection ko ye o guerre ni rébellion ni narcotrafiquant mun nana bi Mali kan o gɛlɛya de bɛ Mali kɔnɔ donc Mali y'a yɛrɛ de k'a fɔ an b'an jɔ ni an yɛrɛ ye NISMA o MINUSMA o nin si ma Mali ka affaire kɛ an sɔnna nin bɛɛ ma mais nin si ma Mali ka affaire kɛ donc olu mɔgɔ kelen yɛrɛ de tilara tuguni k'a fɔ ko un pays souverain ne sous-traite pas sa souveraineté ko jamana fɛn fɛn n'i b'i yɛrɛma ka hɔrɔnya la i t'i ka défense n'i ka lakana kalifa donc an y'a ta an yɛrɛ ye donc an b'o tɔ de kɛ o de kama an ko a ka taa n'a ye dans le cadre de la souveraineté an k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ba la an k'an jɔ ni an yɛrɛ ye an k'an ka défense kɛ ni an yɛrɛ ye an k'an ka kɛlɛ kɛ ni an yɛrɛ ye an ka kuma ni an tɔgɔ ye an k'an ka nafa ɲini an yɛrɛ ye donc ne b'a bila o minɛn de kɔnɔ donc a tɔ yɛrɛ fana CEDEAO yɛrɛ mɔgɔ yɛrɛ b'a dɔn k'a la parce que accord additionnel o protocole additionnel o protocole constitutif o a bɛ hali jouer monnaie kan a bɛɛ b'a kɔnɔ et donc i tɛ se k'a fɔ k'i b'i bɔ a kɔnɔ ka tila ka continuer donc c'est des étapes c'est un processus ne y'a faamuya ten nɔ. ok Boubacar kɔrɔfɔ tɛ voilà donc docteur Ngolo. Oui, situation en bas la situation gɛlɛman situation nɔgɔman don mais a ka baro in baro gansan tɛ baro barikamaw de don baro in a bɛ bila kalan minɛn kɔnɔ n'an k'an b'a bila kalan minɛn kɔnɔ a bɛ fɔ ko droit international kɛrɛnkɛrɛnnenya droit international sira dɔ bɛ yen an b'a fɔ o ma ko droit communautaire min bɛ boli yɔrɔ ni fɛngɛw kan an ka dɔn k'a fɔ ko fɛn min ye waati jan ye jamanaw tun bilalen don u yɛrɛ ma jamanaw tun bɛ bin ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn faga ka ɲɔgɔn fɛngɛ n'an b'a fɔ o ma ko anarchie internationale mais a nana ye k'a fɔ n'an ma bɔ nin anarchie internationale kɔnɔ a maɲi o de kosɔn tɔn nana créer ka ONU créer ONU fɛnɛ y'a yira a ka minɛnw kɔnɔna na ko fangaw k'u fara fara ɲɔgɔn kan o de hukumu kɔnɔna na chapitre dɔ aménagera n'an b'a fɔ o ma ko chapitre 8 a taa se a article 52 53 54 de ko a ye tɔn créer a bɛ yamaruya b'a bolo sariya b'a bolo a ka tɔn créer olu de kɔnɔna na Union africaine bangera Union européenne min bangera ka na fo ka taa se hali bi AES min bɛ fɛn na o bɛ u ka motivation fɔ n'i y'a jateminɛ minnu bɛ nin baara kɛ bi k'a fɔ ko ka Mali bɔ CEDEAO la ani jamana wɛrɛ minnu farala ɲɔgɔn kan n'u ka motivation ta kun jumɛn na o y'a kɛ objectivement a kun fɔlɔ ye min ye o ye sariya b'a yamaruya k'a fɔ ko jamana ni gɛlɛya b'aw da la a k'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n y'olu sariya kisɛw de fɔ a ka kɛ kelen ye a ka jamana fɛngɛ a don AES min bangera sisan u bɛ se k'a ɲini ka taa u sɛmɛ ONU na kumakɛyɔrɔ bɛ d'u ma hali n'a tun ka di n'u CEDEAO tun bɛnna la kumakɛyɔrɔ tun bɛ d'u ma u ka chaise yɛrɛ bɛ se ka d'u ma Union africaine na o ye droit international yɛrɛ tagabolo ye donc o ye motivation o ye fɛn min kɛ sariya b'a fɔ a bɛ se k'a kɛ sariya b'a fɔ k'a bɛ se k'a kɛ maintenant o la sisan motivation dɔ bɛ yen n'an fɔ o ma ko motivation subjective donc an y'a kɛ ni ŋaniya dɔ ye a ŋaniya fɔlɔ ye min ye an b'a ye k'a dɔn élection tun bɛ ka surunya Mali kɔnɔna kamasɔrɔ CEDEAO sariya tɔn kɔnɔna na vraiment ka marifa ta ka na fanga na o kɔnɛ don mɔgɔ si tɛ yen hakili bɛ min fɔ a bɛ fɔ o ma ko bon sens k'a fɔ ko n'i bɛna fanga na k'i ka na n'a ni marifa ye vraiment o droit de plus fort a tɛ plus fort yɛrɛ arranger kuma tɛ plus faible ma n'an taara o cogoya la bi ni e y'a kɛ dɔ b'a kɛ la dɔ b'a kɛ la o ye gɛlɛyabaw de o de kosɔn dan sigila ko la kan ka to bɛɛ ɲɛ fanga kɔnɔna na alors donc élection waati bɛ ka surunya ka se kamasɔrɔ CEDEAO tun bɛ ka tɛmɛ ni tagasira dɔw ye ka gɛlɛya ni sanction ni fɛnw ta sanction a nana ye CEDEAO yɛrɛ kɔnɔna la sanction ninnu filɛ nin ye a bɛ kɛ sababuya ye ka tɔn yɛrɛ tiɲɛ fɔlɔ parce que sanction ninnu bɛ boli population de kan ka tɛmɛ a n'a kɛbagaw kan donc o kɛra wali ye population ye CEDEAO ye komi CEDEAO bɛ k'olu menacer de o menace ba de population bolo o kosɔn population banna CEDEAO ye a minnu fɛnɛ bɛ fanga na olu y'a ye k'a fɔ CEDEAO bɛ ka tagabolo min kɛ tan a fɛnɛ bɛ dankarili k'olu ka fanga na n'a fɔra k'an ma élection fɛngɛ an bɛ nin kɛ tan donc i b'a ye k'a fɔ fanga bɛ minnu bolo ani population olu ka yetaw taara kɛ kelen olu y'o bolo di ɲɔgɔn ma u ye CEDEAO ye k'a kɛ fɛn nugutɔ fɛn sinon nugutɔ fɛn tɛ fɛn ɲɛnama ba de don problème foyi tɛ CEDEAO la mais a adamadenw de man ɲi donc adamadenw de a bɛ minnu bolo olu de man ɲi donc
tɔn yɛrɛ problème tɛ tɔn na n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye ko problème fɛnɛ bɛ tɔn nin denw fɛnɛ na c'est à dire ka jamana denw na misali la i bɛ wale minnu ye minnu kɛra Burukina ni Mali ni fɛngɛ yɔrɔ la a kɛ ka go Sénégal ye i b'a ye olu bɛ bɔ ka tagama kɛ ko a ye bɛɛ faga fɛnɛ a ye constitution bɔ a ye élection kɛ mais i b'a ye faga dɔn min na u bɛ bɔla yen ka mɔgɔw wele ka na a ye coup d'état kɛ i b'a ye tagabolow tɛ kelen ye yɔrɔ tagabolo tɛ kelen ye mais o bɛ bange mun na ka sababuya kɛ CEDEAO depuis waati jan a ma kɔn ka kalan yiriwa parce que fɛn min don mɔgɔw t'a dɔn f'a ka hali alliance min créera sisan n'a ma don kalanso la ka a kalan ka kalan k'u ɲɛna i b'a ye don naban mɔgɔ bɛ bɔ a kama fɛnɛ k'a fɛnɛ tɔgɔ tiɲɛ k'a fɛnɛ buruja i n'a fɔ CEDEAO bɛ ka buruja ko in bɛɛ ye dɔnniya ko de kalan ko ni kalan ma don ba la ɲɛtaga tɛ se ka kɛ nin wale ninnu na donc minnu ye Mali sama ka bɔ CEDEAO la olu ka yeta ani population ka yeta u ye CEDEAO ye menace ye u ma CEDEAO ye menace ye fanga ma CEDEAO ka sanction ninnu ye menace ye population ma i y'a ye tɔn sera ka kɛ tɔn lankolon ye ten ayiwa an b'a bisigi k'a fɔ ko sariya b'a yira k'a fɔ ko AES tɔn ka fara ɲɔgɔn ka tɔn créer an k'a dɔn k'a fɔ baara fɛnɛ ka kɛ pour que o tɔn fɛnɛ kana na bin CEDEAO ta ɲɔgɔnna fɛnɛ kɔnɔna na mais fo jamanadenw de ka kalan ka fɛn ɲɛf'u ɲɛna u ka fɛnw faamuya kosɛbɛ fɛnw faamuya cogoya la k'a dɔn barikama de don ni ye Union européenne ta k'a lajɛ depuis u ka classe fitininw na les règles communautaires a bɛ f'u ɲɛna a bɛ f'u ɲɛna mais Michel a dit ma 14 janvier fɛngɛ la journée de la souveraineté n bɔra ka yala a sen fɛ ka taa n jɔ n'i bɛ mɔgɔw la bɛ CEDEAO ba dɔ la tan a fa dɔ la tan après o bɛ segin ka na n ma k'a fɔ ne denkɛ ne yɛrɛ ko ko CEDEAO yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye n'aw bɛ ka fɛn balo fa ne nana ne ɲininka ko o ye fɛn jumɛn vous voyez ce que ça fait donc en réalité fo jamanadenw de ka bɔ ko kalama jamana tɛ se ka kɛ foyi ye jamanadenw yɛrɛ kɔ fo ko o sen don jamana jɔli la ayiwa k'a fɔ min fɛnɛ don o ye jamana ninnu ye AES Mali sera yɔrɔ min ma waatiw sera waatiw la i b'a ye jamana officiel dɔ bɛ na ka fanga ta k'a essayer ka kɛ témoin ye changement ye an b'a bisigi k'a fɔ ko wale minnu bɛ k'a kɛ tan a bɛ se ka na ni changement ye don nataw la kamasɔrɔ AES bɛ ka bange cogoya min na CEDEAO fɛnɛ bangela ten o waati kɔnɔna na donc an bɛ population de lajɛ olu b'a arbitrer sisan. ok olu b'a arbitrer sisan Bɔnar n'i ye kuma ta kuma f'i ɲɛna n ko bi débat ka di yan docteur Musa Gindo ale ka hakilina fɔ docteur Mahamadu Konate ale fana ye a ka hakilina fɔ mun ye Diya fana y'a ta fɔ Ngolo nana ka na a kunna sisan an bɛ ɲininkali t'i bolo. ok Wato Gindo n bɛna e fan fɛ n bɛ ɲininkali min tɛnku i la Mali bɔli min kelen filɛ nin CEDEAO la Mali y'a jira k'a fɔ nin y'an bɔlen de sisan sa teliya la e yɛrɛ bolo an bɔlen min kelen filɛ nin a la est ce que kɔlɔlɔ bɛna y'a la sariya nasira la ani sɔrɔ nasira la an bolo wa. bon ne bolo kɔlɔlɔba t'a la parce que ne ye kuma dɔ fɔ n terikɛ na docteur Konate bɛɛ n'i ka domaine don ne ye dɔgɔtɔrɔ ye n ye politique fana kɛ n ye parti politique baw kɛ n ye san 7 de kɛ IRD kɔnɔ bureau national la yanni ka na MPJ la fɛn caman faamu ne k'a ma n ko fɛn ye fila de ye n'i bɛ fɛn ɲini k'a dilan ni a bɛ mun ɲuman mun lase n'o ka fisa ni juguman ye i b'a baara kɛ CEDEAO AES ka na Mali kɔnɔ bi les 3 pays Konate ye kuma dɔ fɔ depuis transition sigira fo ka na se bi ma an mɔgɔ kalaliw an caman ye maliyɛnw bila fili la bi a sera an ka maliyɛnw bɔ fili kɔnɔ don min na transition bɛ Faransi ambassade gɛn ka bɔ yan olu kungo kelen de bɔra k'a fɔ an tɛ se o kɔrɔ o kɛra don min na ni mun mɔgɔ kelen n tɛgɛ n bɛ plateau kuma dɔ de mɔgɔw dɔw bɔra k'a fɔ ko k'a man ɲi don min na CEDEAO ka ɲɛmɔgɔ bɛ gɛn ka bɔ yan Mali militaire ka lɛrɛ d'a ma ko ko non ko in gɛlɛyara ka ban o kɛra. o kɛra jɔ ka waati la de. o bɛɛ kɛra transition de kɔnɔ. ni transition kɔnɔ kɛ. bɛɛ kɛra transition kɔnɔ. ok voilà. don min na Amérique bɛ da mun na Mali kɔnɔ yan olu mɔgɔ kalanni kelen de bɔra k'a fɔ an ta banna o Amérique kɛra k'a ban Maliyɛnw b'u nɔ la mɔgɔ ma sa an b'an kɛcogo la jamana ɲɛmɔgɔ ye fɛɛrɛ tigɛ ka Amérique kɛ fo k'a ban k'a basigi don min na RFI bɛ gɛn ka bɔ yan o don ko an ma k'o kɛ an bɛ yan bi an ka communication b'a yɛrɛ bolo bi RFI tɛ yan bi Maliyɛnw bɛ ka taa bi jamana saba ne bolo ni jamana bɛ dugu kɔnɔ mɔgɔ min bɛ a ɲini ka gɛrɛntɛ sigi jamana kɔnɔdenw kan ka fɛn bɛɛ tugu la ka baro ni port bɛɛ tugu la
ka jamana yɛrɛ ɲumakara kɛ jamana la ni jamana ɲɛmɔgɔw tun ma fɛɛrɛ tigɛ o y'a sɔrɔ bi Mali tun tɛ yen bi donc u b'a yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ma mun na fɛɛrɛ min b'u bolo a fɛɛrɛ ka bon ni CEDEAO ta ye. kɔlɔlɔ tɛna y'a la min nana a fɔlɔ ye jumɛn ye Mali Niger Burkina fantan jamanaw tɛ n kuma tigɛ dɛ n b'a ka mun f'i ɲɛna an ka kuma Mali ta kan voilà an ka Niger la ni AES la AES kɔnɔ i tɛ se ka kuma AES la ni ma nin fɔ la non n b'a fɛ ka mun fɔ an ka kuma kɔrɔla tɛna k'a kan kun bɛ na fɛn saba bɛ yen minnu fɛn na bi o fɛn saba i bɛ diɲɛ bɛɛ ta ka Afrique ta ne Congo tɛ RDC le Mali est deuxième réserve de lithium en Afrique. De quoi? Lithium. Mali est deuxième deuxième producteur de coton. Mais comme lithium ni fait donc si ça faut si ça bien fait de bien mun Chine o de ka nafolotika ye o de ka fanga ye n'a yɛrɛ Amérique ma k'u bɛ sebɛla bi réserve b'u fɛ yen nɔ ni min bɛ ka dugu jɔra bi n'o o bɛ se ka donc an bɛ gɛlɛya kɔnɔ donc an bolo bi voilà an bolo bi gɛlɛya in bɛ ni bi de ka sinsin ma baara min sigira bi minɛn min sigira bi hali ni anw ma tɔnɔ sɔrɔ anw denw ma tɔnɔ sɔrɔ parce que jamana bɛ dilan est-ce que o dalu bɛ bolo a dalu bɛ ne bolo dalu bɛ ne bolo deuxième des choses Mali ka réserve minière en fer le Mali a 2 milliards de réserves de fer dugu jɔra de tonnes. Mali 2 milliards de tonnes de réserve. I t'a sɔrɔ i ko fɛrɛ an bɛ taa dɔɔni fɔlɔ min na dɛ i ko 2 milliards i ko lithium o yera deuxième en Afrique après le RDC. Voilà donc o bɛ yen o dalu bɛ ne bolo o yera yɔrɔ jumɛn o dalu bɛ ne bolo o yera min a étude bɛ yen a jaabi bɛ yen n bɛ tila ka d'u ma kɔfɛ filanan ye jumɛn ye bon n ko le Mali fer et 2 tonnes en fer 2 milliards de tonnes. Ok. Tu vois comme le Mali a 1,2 milliard de réserves en uranium. Uranium. 1 milliard combien? 1,2 milliard de réserves. Attends. 1,2 milliard. Voilà, il faut se faire pour blaguer. 1,2 milliard de tonnes de bauxite. 1,2 milliard de bauxite et réserves. Mali. Non. 20 millions de réserves en manganèse. 3e producteur d'or en Afrique. Zone CEDEAO. Après le Ghana, Burkina Mali na 2e et 3e. O bi jamana mun kɔnɔ tan o ye fantan jamana ye wa ne ye kuma min fɔ tan ni ne tɛ diɲɛ yɛrɛ ye wa wari mugu yɛrɛ tɛ yen ni ne ye diɲɛ yɛrɛ ye. donc ni ne kɛra sababu ye an ka bɔ. anw bolo hali n'an bɔra nin na tan dans l'avenir Mali bɛ se ka maintenir ka basigi sɔrɔ kɔnɔ ka taa. ok o ye ne ka minɛta ye ka taa o la dugujukɔrɔ fɛnw senfɛ n y'a ye jugement baw bɛ yen pétrole la jugement baw bɛ yen zinc la jugement baw bɛ yen en lithium jugement baw bɛ yen manganèse kɔnɔ n bɛɛ bɛ dugu kelen kɔnɔ Mali kɔnɔ yan nɔ et puis le Mali est premier exportateur et producteur de viande bovin ani ovin na Mali o bɛɛ ye Mali kelen yan nɔ. bamanankan na kɛ misi ni. misi ni ɲɔgɔn ni fɛn ninnu na n'i ye Afrique de l'Ouest ta k'a lajɛ 60 millions de bɛ yen nɔ o ye misi ɲɔgɔn ni fɛn ninnu na o 100 millions kɔnɔna na Mali bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la o bɛɛ kɔnɔna na ka da Niger ni Burkina kan. ok basi tɛ donc Bakari jɔn t'a ɲininka o kɔrɔ de ko sisan e y'a ɲininka mun na de o kɔrɔ ko ja pas de problème. ne b'a danganiya an bɛ bɔ n'a ye mais mesure dɔ bɛna sigi sen kan i n'a fɔ n'i bɛ ko minɛnw bɛna sigi garde-fou dɔ b'a la sɔrɔ ye ba sigi ni banque de ye banque bɛ se ka kɛ Mali ni jamana minnu ye institution créée ka sɔrɔ ba sigi wari ko kuma bɛ se ka na jamana kɔnɔ hali dɔw b'a fɔ ko an ka wari tɛ se ka Guinée ta ɲɔgɔn na ye o wari ye bɛ jateminɛ na ka dilan de Mali bɛ ye wari dugu caman jateminɛ ka lajɛ fili min kɛra u ta la Mali bɛna fili bɛɛ de corriger et puis k'a fɔ an ka wari bɛna fɛgɛya wari bɛ sumani i bɛna mun bila garanti la. ah donc si moi j'ai bien compris o kɔrɔ de ko sisan docteur an bɛna an ka monnaie yɛrɛ fana créer a monnaie bɛna créer o sira tɛ dalu ta la o monnaie bɛna créer Mali kɔnɔ dalu ta la minnu siga foyi t'a la a bɛ créer. d'accord
minnu ko k'a tɛ se ka kɛ yala an bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ sɔn dɔrɔn u b'o fana ye. ok o fana ye sɔn dɔrɔn. baasi tɛ donc i n'i ka dalilu don. parce que an b'a kɛlɛ. n ye min fɔ tan o bɛ yen dɛ. ok voilà ni ne dugu jukɔrɔ fɛn dɔ bɛ yen a tɔn ka ban komi dɔgɔ kɔni n bɛ tila n'a tɔ ye kɔfɛ. il y a pas de problème docteur Konate n bɛ taa e fanfɛla la i ko Mali tɛ se ka bɔ CEDEAO kɔnɔna na sariya sira kan sabula ko Mali ko sariya de don article 91 a bɔra tan Mali ɲɛmaaw bɛɛ bɛ don min k'a fɔ ko sariya sɔsɔra donc maa min ye sariya sɔsɔ donc anw fana tɛ sariya lakile bilen donc o ka an bɔra de peuple ni an bɔlen ni e yɛrɛ bolo kɔlɔlɔ b'a la o bɔli nasira ani sɔrɔ nasira la wa. kɔlɔlɔ b'a la ne y'a f'i ye n ko min ka d'an ye an y'o de fɔ parce que fanga b'an bolo n m'a fɔ an bɔra mais i b'a fɔ i bɔra a bɛ ɲɛsin dɔw de ma o n'olu sɔnna ma k'i bɔra o de la i ka laɲini ye min ye o bɛ sɔrɔ o k'a sɔrɔ kɛlɛ ma k'a la o mais n'i ko jɛ la n bɔra e jɛɲɔgɔn ma jɛnɛ k'i bɔra yɔrɔ kɔni hakilima dɔ bɛ dɔn ko kɔlɔlɔ tan tɛ o et puis a ye jɛ sigi kan min kan n'i ma bɔ o kan kan i bɛ jalaki kɔrɔ a diyara ye a ma diya ye i b'olu ɲɛkɔrɔ jalaki kɔrɔ ani hakilima bɛ ɲɛna i bɛ jalaki kɔrɔ o. mais comme olu yɛrɛ filɛ boliboli la k'u bɛ fɛɛrɛ kɛ cogoya min na o kana se ka bɔ. o y'olu kun ye o ne bɛ ka sariya de ɲɛf'i ye o parce que ne tɛ fɛ ko défend c'est à dire ni n ko bɛ kuma ne tɛ fɛ ka sariya défend kuma défend ne bɛ fɛ ka sariya ɲɛfɔ de a kɛcogo ɲuman ɲɛfɔ n ye karamɔgɔ de ye k'a ɲɛfɔ a ka faamu a tɛ ko mun fɛ o ko wala ko n t'u fɛ o non non tiɲɛ ye nin bɛ fɛ k'o de fɔ i y'a faamuya donc olu bɛ position min na n'u bɛ bɛn de fɛ an ka to ɲɔgɔn bolo mais diyagoya u kan ka na ni nɔgɔ ye ka an ka jamanaw démarcher ka fɔ an ka dialogue an ka se ka ɲɔgɔn faamu o diyagoya o ne bɛ bɛn nɔfɛ i bɛ bɛn sira taama de o i bɛ ɲɔgɔn faamu sira taama de o mais kuma tɛ ɲɛ kuma bɛ an bɔcogo de bolo voilà an bɔcogo de ma kɛ a kɔlɔlɔ bɛna kɛ jumɛn ye a kɔlɔlɔ ka n min fɔ a kɔlɔlɔ kɔni b'a la sa a kɔlɔlɔ ka ca sa an yɛrɛ ka ŋaniya mais ne ye dɔɔnin fɔ a la an yɛrɛ ŋaniya ye ala k'an s'a kɔrɔ i y'a faamuya ala k'an s'a kɔrɔ o de ye an ŋaniya ye quoi ne ni k'i n da don o kɔlɔlɔ ninnu na ko Mali dɔnnikɛlaw anw de ko bon vraiment ne kɔni b'o ni acquisition gratuite ye quoi n m'a fɔ mɔgɔ m'a fɔ dɛ mais ne ma Mali dɔnnikɛla ɲɛnama si ye ne ko ne m'a ye ko min ko ambassadeur France sera ko bɛna kɛ diɲɛ wuli Mali ma France ambassadeur ka taa o diɲɛ wuli yɔrɔ bɛ min non ko ministre ka taa kɔlɔlɔ b'a la ne dɔ fɔra a ba kɔlɔlɔ b'a la a kɔlɔlɔ dɔ sera ma kana fan fɛ mais a ma fɔ ko n'o kɛra Mali ko bannen o ne yɛrɛ tun bɛ maa minnu y'o fɔ ma n y'a fɔ an ye proposition kɛ o an ma labɛnw sabati a ɲɛ ma ne ye sɛbɛnni kɛ 2013 ka ko caman ye caman bɛ ko fɔ bi na ka taa depuis ministre mana ne ko a kɛra n na 2013 n y'a tɛna n ka affaire kɛ Diomaye Traoré était le président à l'époque fa ye n jaabi i bɛ ka sigilen fara n ka sɛbɛn taara d'a ma par l'ambassadeur Asco Faré qui est au Sénégal il peut témoigner n ko ministre ma ta n ka affaire kɛ parce que an ye relation kan an ye promotion kalan an ye ministre olu ka ni opération déploiement jamana o jamana n'i y'a ta sigiyɔrɔma 80 ɲɔgɔn i b'a n'i y'a jate k'a fɔ 70 ni dɔɔnin ma réussi et puis n ye gɛlɛya min b'an kan nin min na anw ka baara cogo gɛlɛya an bolo de n ko an k'an sinsin min kan o ye MINUSMA ye n ko afirikɛnw bɛ fɛ ka min sigi sen kan an ka tilebiya fan fɛ n ko an k'an sinsin o kɔ de ka na n ko bon olu ni anw bɛɛ jɛlen bɛ espace kelen na n'an ma fɛɛrɛ tigɛ ka fu siri ni terrorisme na yen ni rébellion na yen a laban bɛ sugu dɔw yɛrɛ ma o sigidaw la n ko hali o kama u b'u kɔnɔjɛ an bɛ baara kɛ n ko mais diɲɛ ma ka bɔ yen fɛ ka na n ko nin tɛ solution ye dɛ mais mun ka don i sen na a n'a ma don o tɛ kelen ye dɛ n'a donn'i sen na i b'a bɔcogo jateminɛ a n'a ma don fɔlɔ o tɛ kelen ye ministre na kɛ n ko nin de y'anw sen na mais n'i b'o bɔ ni hakili de ye an ka kuma min yɔrɔ nɔfɛ mais a taara min na n ko labɛnw sabati a yɛrɛ y'a ye baarakɛlaw ta bɛɛ bɔra o kalama u ni ministre bɛ ɲɔgɔn ye o kɔfɛ u sɔrɔla ka furakɛli dɔ boloda lakana fan fɛ an y'a ye a taara kɔlɔlɔ minnu bɔra a la hali bi an bɛ ka dɔw corriger n tɛna don o détail la donc o kuma in tɛ sababa ye k'a fɔ fana ko Mali ye premier nin na a ye deuxième nin na bon vraiment depuis 1960 1900 ale ye fɛn fɔ nin bɛɛ bɛ Mali bolo fo n'a bɔra lithium na kɔsa in na mais a kuntigi a exploité est-ce que n kɔnɔ sa non n'a bɔra lithium na sisan a tɔ bɛɛ tun bɛ exploité la pratiquement
on est pétrole comme c'est même pas ça, c'est encore à discuter. Orban fait un début de année, or troisième, on deuxième, or là en Afrique. En Nobel mi Maldon, ça n'a aucun de Maldon de Hakili quoi. Ni Mambo, Malé, pays riche, Jimena Godo, la guerre, or n'a pas le Tugewa. Afrique, on a fait Fantin, on de Maldoni, on de Jimena Fantin, bon, on de Tchela. Ni Guinée, à la guerre. À demander tant où le bec en fait en Mochela où qu'on a donné à cliquer ça comme nous venons à nos fonds il faut quoi te Congo ou tarami donc à bon moment on doit autant il y a qui ne veut dire à même niveau clé à faire du coloca à bois à même niveau à bois à faire le cas là-bas à créer une même niveau la dunia quoi moi une belle a mal à dire le bon c'est pas que bien le zine dans le corps on te fait la jamane quand sur le fait on va au cas où on va le tout non on te sent dans nous on te yem dans les faire dans nous ya fana bara de sika ayelma ka kafin bo anto saka flo ni me de baraka ni basigla bamanange I basigla ni be baraka ni kilu na fa sur les basigla donc on a chéri on a autour de la machine quoi donc qui va comment dire kollo bala allez aye so comme il faut baran comme il faut ni baran gana ko manaw bibina bangana chamatu ga baran Côte d'Ivoire ka to la dominer bibina oui bien fourni parce que bon la dominer ni o tanaye Côte d'Ivoire mona c'est la Chine que le monde bien on a jamana chamatu fait abora tuma kan tuma ga bago mene baganga mu tama sanna do bro ka bago ni ani gela fana be sécheresse fana be o fana de makoy bago me famu ndu o so no la de makoy ko bita atama o tana e code kata transhumance ba ke code vari no 6 ans mu sera de le là na mbora sidela do be foro kana do fara ka to e do foro mu so kan o to ga bago en to na ka to do gono e ba taxi. Ah, c'est clair. Bon, autant de allez, t'as cassé le fleur, en union, c'est là. Au développement, c'est là que tu es au Macon. Aïe, les passeports, aïe, un 4 km. Donc, nous, c'est normal qu'on ait de l'ado, on a tassé là. De l'ado de tabac. Oui, on a une sensation de mine qui est en frontière là. Sur la féminine, nous, en Cameroun, la misère, au Kobe. Oh, nous, on a pas eu de Faroka. Au fond de l'ado. D'accord. Mais on a demandé 2 mois de mais on a demandé à Yala, à Tama. Tumora un Tama, Tumora Kawi. Et un bel moment de couvrir à un million d'unions. 600, 4 de ces jours. Maintenant, on va se là. Qu'est-ce que c'est que quoi? Mais est-ce qu'on a fait ça à mal là? Il y a quelqu'un qui donc on collabore une journée. Ils vont jouer mal là. Il faut faire la statistique. La statistique. Et puis on va se battre. C'est le Jamanatani Boulou Bella. Sans visa. Au moins 3 mois qu'on sans visa. Maintenant on va se là. Où c'est le visa bien là? Et ça nous fait. Au défaut il faut que année en réunion parce que c'est là où c'est vrai, on a développé quand c'est vrai que ni famille fait si il y a quelqu'un comme Mourandon quand on est quand réunion bichegi au bani digne ma réunion c'est-à-dire ambe espace me décider espace quoi kata Europe kata Asie kata Afrique tout fait moi il fait me déclarer de où alors on fait un malheur économiquement l'informel c'est-à-dire nous nous devons faire barala nous t'étais le kofo charablon nous de serenta ou de kachan ni ta serenta d'accord ambesi kana voilà donc au cours baratambe au safe ani demande nonche nombo sirela abska ngelaye d'accord ali mona ko nfle c'est là ka projet do ka fo ka mona kelen créer c'est là jamana be ni de c'est faye mais ya fo amena ma mais et avec les ngoto il aurait pas n'importe comment fobi ah non non ya ngota avec les ngo de non mena dama est là ça en sagwe ay se kanye ay si ni tâche info ay se koroka babe ay si fa koroba babe oui, Union des États africains, UEA.
a créé en 1959. Guinée, ani Ghana. Mali farla qu'en 61. La famille. Achira. 63. Ma fille. Achira tout dit. Comment on achira? On va payer ça avec nous. Ghana, Ghana, Guinée, Mali. Union des États africains. 3 lettres. AES 3 lettres. 3 pays, 3 pays. Pour pratiquement le même objectif. Presque le même objectif. Donc encore, il faut étudier. Fin quand on a fait bien. D'abord, on m'a développé tout parce qu'il y a comment de fois c'est bon qu'il y a. Mais il y a augmenté 5 ans. Donc là, tu as 5 ans. Quand tu es bien, c'est le temps de quoi? C'est le temps de on ni à son fond faisant 5 ans. On me dit 5 ans quand tu es d'accord non. Parce que fait mais on dit ça va quand. Et on a ni guérinnement de code organisé pour que nous on fait que nous on délai. Donc c'est une action créative en réalité quand nous on dit que ça a marqué comme sur laquelle mais c'est comment quand sur lequel quand on dit tcha fula on me sait que mais on a question là quand bola team 6 ans ani ka yara ko ni sigle mais c'est le contrôle là bon ni bayi ko lode mimbe anga baragelamlo ni ko da fa élection ko là parce que on a ni ka bo transition na de on t'a dit ka tana e kudayi ka tana e anta to yo asimi ka tana non c'est pas ça o te asimi feli kanya ombolo asimi se ko kangon amala bi mando mo kangon e chate glam élection comment va mais bien sûr élection là donc monsieur Dia am daay fa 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 la mo ni ne kini tango ila ta ko to ay ngalo kana mo jabi ako embargo be mi shala ko c'est non comme ay ni ma ajabi abe mécanisme protocole relatif au mécanisme de gestion des conflits abo de kono l'article 22 paragraphe D embargo c'est né en lettres ou n'y a wati la écomog au Dutumbi 600 éléments que force d'attente de la CEDEAO ko be CEDEAO ka yamara la bateau jamano kan ko al embargo y compris l'embargo et sans qualificatif article 22 mécanisme relatif à la gestion des conflits article 22 paragraphe D Flamand est frontière code de tout côté Chara non allez m'te là parce que Chara fana fika Chara donne de bisou comment faut Chara c'est un là aba kono parce que c'est un là où il y a sanction min fo protocole relatif à la gouvernance kono il m'a rassuré moment ben c'est kono ou ma befo ka fo problème ou ma fo koné iye ni Chara soso hake fe fo nyami fe se ka bolika ou flemme ou ma fota les sanctions peuvent comprendre. C'est l'expression. Les sanctions peuvent comprendre. Au Corée, il y a un dilemme. Donc, de la musique, il y a un musique. Ma foi, ni chef d'État, on a boka. Ok, d'accord. Et puis, frontière de Gatou Mal, c'est pas vrai, mais beaucoup de frontière de Gatou Mal, Mali d'ailleurs, frontière de Gatou. C'est là où il y a sanction le 9 janvier. Côte Nif Moye, à Bemadatou, au Côte du Médou, à Carban Médou, Milican Médou, au fermeture totale des frontières. On est 10 ans, on est en frontière de Gatou pendant une semaine. En clair, d'ailleurs, d'accord. Ok, Dia. Parce que Dia, on est quel est le témoin là? Ni en boli min kera sisan no sharia na sira kan ananga soro na sira kan est-ce que amé segan sigini kololo akola d'abord il faut comprendre que faut téno qui va active poser ko kololo tala donc comment te ka fo kololo bala ou bien kololo tala ne tabla o minan ko jamana marabawo te wuli so wada fa dro ka nyogon na je ko bo anga bo CEDEAO law au fond nous ka jaté ou bien fait donc il y a ce qu'on appelle plan A, plan B et puis prévision B quoi ay kuma chama fo kuma kan manu donc quoi baro be seka bolaka je kuma do fo Konaté particulièrement bon nanga mina baro yelema oka ame bo thème kono quoi thème ko enjeu et défi enjeu est humain. Le problème mais c'est un problème de souveraineté. Et c'est qu'à souvenir que Bamana on va faire tout comme na Bamaka bola qui mène.
dɔrɔn de don Mali y'a ye CEDEAO ta ka affaire kɛ nin waati in na an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ Mali y'a ye k'a fɔ o CEDEAO ta ka affaire kɛ an bɛ bɔ a kɔnɔ o dɔrɔn de don maintenant n'an bɔra a kɔnɔ an b'an jɔ ni an yɛrɛ Mali ye principe saba min fɔ les 3 principes Mali bɛ ka baara kɛ n'o ye de bi o principe fɔlɔ ye jumɛn ye le respect de la souveraineté ko Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ filanan ye jumɛn ye le respect des choix de partenaires maa min bɛ Mali ka affaire kɛ Mali ni o de bɛ a ka fɛn kɛ ka sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ t'o o dicter a kun an sago bɛ an yɛrɛ ka jɛɲɔgɔnw na ensuite décision fɛn fɛn bɛ taa Mali kɔnɔ a bɛ boli maliyɛnw ka intérêt n'u ka nafa kan donc n'i y'a bila o minɛn kɔnɔ an ka bɔli CEDEAO kɔnɔ gɛlɛya fɛn fɛn mana nana ye an b'an ɲɛsin o baaraw de ma o bɛ nɔgɔya cogo di Mali ni diɲɛ jamana bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ CEDEAO tɛ yɔrɔ minnu na carte de séjour ni visa maliyɛn b'o ta diɲɛ don o don ka taa yɔrɔ bɛɛ ou bien an bɛ taa Chine CEDEAO taa ni Chine cɛ o an bɛ taa Dubaï maliyɛn dama min bɛ taa affaire kɛ Dubaï ka na an bɛ taa Turquie an bɛ taa Iran an bɛ taa Brésil maliyɛn bɛ taa dugu bɛɛ la a yɛrɛ ko maliyɛn ye bɛ tagama an bɛɛ sɔnn'o ma mais nin bɛɛ bɛ kɛ CEDEAO ka sariya t'o yɔrɔ la donc c'est des accords bilatéraux jamana ni jamana de bɛ sigi ka kuma CEDEAO jamana fɛn fɛn min bɛ yen ni Mali bɛ frontière la a bɛɛ ka nafa bɛ Mali kɔnɔ Sénégal filɛ nin ye bi Sénégal ni jamana jɔn bɛ commerce kɛ ka tɛmɛ Mali kan port bɛ Laginɛkaw mago tɛ Sénégal ka port la port bɛ Mauritanie Mauritanien mago tɛ Sénégal ka port la Mali Burkina de bɛ baara kɛ ni Sénégal port ye Côte d'Ivoire c'est vrai que produit b'u bolo b'u exporter mais u ka commerce port la n'i ye Burkina ni Mali sen bɔ a la jɔn yɛrɛ bɛ taa marchandise jigin Côte d'Ivoire port la tout comme Bénin Lomé Togo a bɛɛ ye maliyɛn minɛnw de ye et donc n'u ye min da Mali kan principe de réciprocité Mali fana bɛ se k'o ɲɔgɔnna da o kan donc an tɛ siran carte de séjour ɲɛ o d'autant plus que olu yɛrɛ ye fermeture ta a ye fɛn dɔ fɔ lecture interprétation ko de don ne b'a bila min kunna interprétation à perte et à profit ni min b'i arranger i b'o ta ni min b'i degun i b'o bila ne y'a fɔ a ɲɛna n ko article chapitre 16 article 77 n ko embargo t'a kɔnɔ fermeture de frontière t'a kɔnɔ a ye min fɔ ka ne jaabi ça c'est a ye min fɔ sur la gestion des conflits embargo nana sur la gestion des conflits a y'o de fɔ est-ce que sisan embargo min kɛra Mali la c'est venu sur la gestion des conflits Mali conflit gestion mana ni embargo yo a fɔra de gouvernance coup d'état min kɛra Mali la ko ka Mali embargo kɛ Mali kan ko parce que ko coup d'état kɛra Mali la mais ce n'est pas par rapport à la gestion des conflits donc kuma cɛ ɲumanw don ça ne résiste pas à l'analyse donc on bɛ segin ka na débat kɔnɔ enjeu et défi le défi c'est quoi c'est de réussir les partenariats B2B ani jamana wɛrɛ minnu b'an ka affaire kɛ an n'olu ka sigi ka kuma bi ninnu t'an ka affaire kɛ an b'an yɛrɛ minɛ u sɔnna o ma sɔn an kɔni taara donc an b'an jija de sa an ka se ka se n'a ye a dan na a ka taa n'a ye c'est l'expression de souveraineté a ka taa n'a ye c'est-à-dire que hakilina min nana transition kɔnɔna la a ka taa ni o de ye n'a bɛ e Bokele bolo i ka taa n'a ye bi a bɛ Assimi de bolo Assimi ka taa n'a ye donc c'est une vision c'est un état d'esprit que on soutient et a ma kɛ kun fɛ parce que a nana maliyɛnw yɛrɛ de ka kumakan fɛ bi bi na mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko expression populaire min bɛ Mali kɔnɔ ko o tɛ tiɲɛ ye o jumɛn ye par exemple maliyɛnw de jɛnna ni a ye maliyɛnw de wulila k'u jɔ k'a fɔ an sɔnna a ma assise nationale kɛra o i tɛ se k'a fɔ ko o ma kɛ ko o ye nkalon ye constitution yɛlɛmara transition in kɔnɔ depuis 92 fo bi fanga fɛn fɛn nana a bɛɛ y'a essayé ka constitution yɛlɛma a ma se ka yɛlɛma mais nin sera k'a kɛ transition in kɔnɔ parce que population jɛnna ni a ye et donc o dynamique min bɛ an ka taa ni o de ye jusqu'à la satisfaction de souveraineté entière tɛ ka sɔrɔ souveraineté in yɛrɛ ye jumɛn ye mɔgɔ b'o sɔrɔ waati ban dɔ k'a fɔ ko nin y'a sɔrɔli totalement processus banni t'a la tant que i bɛ ka nafa sɔrɔ ale i bɛ taa n'a ye dɔw bolo an ka taa n'a ye o la fo hali élection kuma yɛrɛ souveraineté yɛrɛ ye jumɛn ye yɛrɛma hɔrɔnya mɔgɔ jumɛn ye hɔrɔn ye hɔrɔn ye mɔgɔ jumɛn ye mɔgɔ min bɛ se k'a yɛrɛ kunko ɲɛnabɔ o de ye hɔrɔnya ye o hɔrɔnya tɛ dɔwɛrɛ ye n'o tɛ maa min bɛ se k'a yɛrɛ kunko ɲɛnabɔ bi bi na Mali ba MINUSMA ni fɛn bɛɛ labila k'an ka défense ta an yɛrɛ ye an m'o nafa ye
Mali ka diplomatie be en Mali tun bɛ kuma n'a yɛrɛ tɔgɔ Mali bɛ kuma n'a yɛrɛ tɔgɔ ye bi an tɛ k'o nafa ye ainsi de suite donc économie fila an b'o kɛ avec d'autres partenaires donc Mali kɛnɛma ɲɛnama de donna CEDEAO la donc Mali fana ɲɛnama de y'a ka décision ta ka bɔ CEDEAO la donc sɔrɔ nasira la an kana jɔrɔ o la quoi an bɛ jɔrɔ kɛ mais jɔrɔ min na an b'an cɛsiri de il faut y aller mais Diaw ale kuma dɔ fɔ sisan a ye argument mu avancé a fait du tuɔngo ni fɛnw bɛɛ mais qu'est-ce que ça e bɛ se ka mun fɔ ale ka kuma ninnu o lithium ninnu i n'a fɔ docteur Konate ye min fɔ o bɛ Mali la depuis 1963 les premières estimations de mines c'est depuis 1963 depuis denmisɛnw n'a ma mɛn ko ni Mali b'a ka pétrole bɔ ko Algérie ta bɛ woyo ka jigin olu bɛ Mali la a mɛnna o mais a ka bɛ se ka maliyɛnw nafa cogo de bi défi ye o de ye donc an ye yɛrɛ de k'a fɔ an bɛ système kɔrɔlen min kɔnɔ o tɛ Mali nafa kɛlɛ min kɛra ni maliyɛnw taara nord sɔrɔsiw taara nord la u ye fɛn dɔw de ye o minnu tɛ fɔ kɛnɛ kan o et donc ne Mali ka nafa tɛ sɔrɔ o kɔnɔna la et an pour qu'an t'a ɲɛɲini fan wɛrɛ fɛ et pourtant mɔgɔw dun mago bɛ o fɛn ninnu na o uranium bi mɔgɔ wɛrɛw bɛ k'a ɲini o pétrole ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ k'a ɲini o ainsi de suite n'i y'a ye bi peut-être k'a tɛ ka Congo nafa peut-être Congo fana ma taa Mali ka souveraineté sira de fɛ cogo di ne ma se voilà cogo di dɛ a bɛ ye ne nɔfɛ ko wala wulila don min na ka juguw gɛn mɔgɔ minnu dabi minnu gɛnnen bɛ u la k'u joli min ni olu y'olu fana gɛn don min na i n'a fɔ maliyɛnw fana ye jugu ninnu gɛn cogo min na jagoya an b'a nafa sɔrɔ aw dabi ye jɔn de ye dɛ mais dabi c'est ce qui vient de fɛn minnu bɛ na an bara bi u tɛ na an diya ɲɛ kama o l'ancien colonisateur, c'est-à-dire les puissances occidentales. Mais c'est des puissances, n'importe qui est puissance. Oui, mais toi, tout là. À l'Occident. Mais à l'Occident. Faradje, souditement. Faradje, t'es Faradje. Non, mais Faradje, ça, c'est. Vous avez dit Angleterre de moi. Faradje, fait nana Mali Konoya. Qu'est-ce que ça veut dire? Tu sais pourquoi? Il y a comment? Avec Koloka, il y a femme. Il est malade. Il faut dire, voilà, on a besoin de ça. Ni te Malika affaire que on a dit le choix, le libre choix du partenariat. Moi, je fais Malika affaire que ani obéje. Il finit au Ijerao. Bon, moi, je fais nana ni d'abrile Mali la ni Mali n'a qu'à hériter. Anyambolo boybo. Au d'abrile. Ni toi eko CEDEAO. Anyambolo boybo. Ni toi eko France. Anyambolo boybo. Ni tɔgɔ kɛra hali américain y'an bolo bɔ i bolo an b'an jɔ ni an yɛrɛ ye c'est des questions là fɛn minnu yera kɔrɔn fɛ a bɛɛ kuma tɛ se ka fɔ o donc Mali ko de sisan a bɛɛ bɛ se ka dɔɔni fɔ a la wa ayi non ne ma ka fɔ a bɛɛ tɛ se ka fɔ mais dɔ bɛ se ka fɔ mais fɛn bɛɛ tɛ se ka fɔ est-ce que jɛ o jɛ n'i y'a ye œuvre fɛn dɔ b'a jukɔrɔ min tɛ fɔ hali aw ka radio an filɛ plateau kan peut-être fɛn dɔ bɛ jukɔrɔ ok excusez-moi télévision in kɔnɔ yan fɛn dɔ bɛ jukɔrɔ an bɛ na ka taa an tɛ min ye o aw fana t'o fɔ aw ɲɛna sanu de b'a kɔrɔ sanu mais justement est-ce que an nakun y'o ye an nana débat min kan an bɛ débat kan an bɛ taa le reste c'est pas notre awɔ n'an ma ɲininka mais an fana da dor'o la ko fɛn min bɛ ɛrɛ bɛ se ka suru ka na ou bien maintenant min bɛ jukɔrɔ o ye Mali ka nafa ye voilà n'a bɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ taa ye an sɔnnen don o ma coûte que coûte n'a tɛ ɲɛ cɛsiri min kɔ an b'o cɛsiri kɛ a bɛ taa ni o ye nous on n'est pas partant pour ça c'est ça la vision que nous on partage mais kɔlɔlɔ b'a la mais a tɛ taa cɛsiri ni fɛn minnu kɔ an sɔnnen don ma an b'an cɛsiri c'est un objectif c'est un chemin qu'il faut parcourir c'est un combat qu'il vaut la peine d'être mené. Ok. Super, c'est un grand politicien. On a tourné, le détail. Non, il faut un grand politicien. Non, je suis tout sauf un grand politicien. Mais pourquoi tout sauf un grand politicien? Non, moi je veux simplement l'expression de souveraineté qui est là, c'est ce que moi je défends. Non, politique non, politique est ferré. Comment faire relation internationale b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ Mali kɔni y'a jira k'a fɔ k'an bɔra sisan an tɛ taa ka na an yɛrɛ bɔra de minɛ k'an da t'a la yɛrɛ de faamaw y'o jira e yɛrɛ bolo kɔlɔlɔ b'a a la wa sariya nasira kan ani sɔrɔ nasira kan parce que sɔrɔ de bɛ jamana kɔnɔdenw ni kan kosɛbɛ
ni position fɛn fɛn ta diɲɛlatigɛ kɔnɔna na i b'a sɔrɔ kɔlɔlɔ b'a la i b'a sɔrɔ ɲɛtaga b'a la o position de dɔn quoi Mali diplomatie de crise de dɔn quoi en réalité bon gɛlɛyaw b'a kɔnɔna na sanfɛlaw b'a la dugumanaw b'a la ɲɛtagaw b'a la kɔtagaw b'a la donc an b'a jateminɛ k'a fɔ minnu yɛrɛ ye jamana créer olu yɛrɛ ko jamana yɛrɛ tagabolo kan ka kɛ fɛnw ye ka kɔgɔjidaw bɛ yɔrɔ min ka kɔgɔjidaw minɛ ka o bɛ don i sago kɔrɔ la le principe Erland alors Modibo Keïta tun taara o école la donc o de kosɔn ale tun bɛ k'a ɲini ka Mali sama ka taa kɔgɔjida la donc ni ye nin wale ye sisan i b'a ye k'a fɔ jamana minnu bɛ gere kan olu de bɛ k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma mais kɔgɔjiko gɛlɛya bɛna se ka fɛn ka bɛ k'u désoloriser ka bɔ ka kɛ ka bɛn ni gɛlɛyaw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɔ kɔgɔjida jamana ninnu na i b'a ye i bɛ enfermer cogoya dɔ la o ye kɔlɔlɔ dɔ ye i y'a ye Modibo Keïta yɛrɛ tun ka hakilina la Guinée ni Mali bɛɛ ye kelen mais Sénégal tun ye situation dɔ y'a bolo donc o kosɔn a ye fédération kɛ ni Sénégal ye a tun bɛ fɛ ka Mali sama ka taga kɔgɔjida la mais ni ye nin situation ye dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ an bɛ ka taa gere de kan mais donc gɛlɛya dɔ de nana n'a ye o de kosɔn jamana ɲɛmɔgɔ ye réponse de di a waliw ma donc i bɛ se k'a kɔlɔlɔw ye o yɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ AES créé la yɔrɔ min na dɔrɔn o bolila ka taa Maroc k'a fɔ ko Maroc ko k'a bɛna kɔgɔjida d'u ma i b'a ye difficulté dɔ bɛ se ka k'o la kamasɔrɔ ni Maroc frontière b'an ni ɲɔgɔn cɛ frontière tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ quoi donc o ye a kɔlɔlɔ dɔ ye i bɛ se k'a jateminɛ k'a fɔ mais min fɔra pour que k'o kɔlɔlɔ bali ka bɔ yen o y'a yira k'a fɔ ko jamanaw bɛ ɲaga tagama ni ɲɔgɔn ye coopération bilatérale an bɛna ɲini an bɛ coopération kɛ ni ɲɔgɔn ye pour que ka se ka ko kalan ɲɔgɔn ma donc min bɛ kɛ ne fɛ yan ne mago bɛ min na i fɛ i b'o di ne ma donc olu ye waliw ye an bɛ se k'a fɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka a kɔlɔlɔ dɔgɔya mais kɔlɔlɔ ye min ye k'a fɔ CEDEAO kɔni tun tagala ɲɛ n'i ye diɲɛ tɔn ta k'a lajɛ farafinna tɔn ta k'a lajɛ i b'a ye CEDEAO tun taara ɲɛ ka kɛ ka bɛn ni coopération économique des États de l'Afrique centrale ka tiɲɛ ni yɔrɔ caman ye en réalité mɔgɔ minnu nana ɲɛmɔgɔya la olu y'a bâcler ka bila sinon Musa ninnu ni mɔgɔ min tun b'a créer waati min na a kɛra gɛlɛya ye donc o y'a kɔlɔlɔ ye bon sariya nasɔrɔ fɛ an bɛ min fɛngɛ k'a fɔ sisan sariya yɛrɛ diɲɛ kɔnɔ diɲɛ sariya a nagacila dɔɔni ka kɛɲɛ ka bɛn ni diɲɛ yɛrɛ tagabolo ye et puissances bɛ ɲɔgɔn na o kɔlɔlɔ bɛna boli an fɛ i b'a ye AES bɛ créer waati min na i b'a ye k'a fɔ puissance dɔ bɛ n'o ye Russie i b'o bolo ja ye o kɔfɛ i n'a fɔ AES jamanadenw b'a fɔ cogoya min na ko CEDEAO bɛ Faransi ka bolokɔnɔfɛnw ye donc farafinna bɛ nin balotage de la il est temps que bɔli ka kɛ nin kɔnɔna la ka fara ɲɔgɔn kan ka fɛngɛ i b'a ye Mauritanie président ale bilala sisan Union africaine sanfɛ bon ale de bɛna nin ko nin gérer kamasɔrɔ fɛn min bɛ Mali ni Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛ o cɛ ka gɛlɛn dɔɔni ka kɛɲɛ ka bɛn ni wali minnu bɛ ka tɛmɛ diplomatie la n bɛ fɛ k'o de fɔ ɲɛna mun kosɔn Mauritanie bi a y'a ka place sɔrɔ Union africaine kɔnɔ bon a bɛ se ka kɛ sababu ye ka hɛrɛ donna n'a ma mais n'i ye jamana Mali ye k'a fɔ fanga dafiri kɛla Mali ɲangila ka bɔ cakɛdaw la CEDEAO cakɛdaw la hali Union africaine olu gɛlɛyaw bɛ yen diplomatie la tɔn mana kɛ cogoya cogoya tɔn bɛ yen de diplomate ka dɔnniya conseil b'u bolo dɔnniya ye mun ye ni tɔn bɛ yen sisan e k'a ɲini fɛnɛ ka tɔn ɲini k'a don i kamakɔrɔ ni mɔgɔ wɛrɛ y'a don a kamakɔrɔ a b'a kɛ k'i kɛlɛ donc o wale ninnu y'an jɛn kosɛbɛ o kosɔn an bɛ ka bɔ ni nin plan ninnu ye a bɛ se ka kɛ sababuya ye a bɛ se ka fɔ a plan bɛ se ka ɲa don nataw la mɔgɔ bɛ sigi n'a ye k'a fɔ ni bɛnkala la ni jamana saba n'u sera ka bɛn a la a bɛ se ka kɛ hɛrɛ dɔ ye maintenant sariya kɔni tɛ yen bilen i b'a dɔn k'a fɔ diɲɛ sariya nagaci la min ye CEDEAO ni Mali bila ɲɔgɔn na CEDEAO ye argument min avancé o ye ka fanga ta ni marifa ye k'o man ɲi bon Mali ye argument min avancé o ye k'a fɔ CEDEAO nin tɛ u ka baara la bilen a bɛ Faransi de bolo k'a kɛ ko olu kɛlɛ donc ninnu fila la jɔn jo don jɔn jo tɛ an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ apaiser olu wale ninnu kan mais an k'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ sariyaw la min ye fanga dafiri ye ka kɛ ka se ONU yɛrɛ ma ONU ma fanga dafiri kɔn a ka sariya kisɛw kɔnɔna na ONU kɔni ko ka démocratie bonya. Attendez yanni ka tɛmɛ o yɔrɔ kan ONU ma fanga dafiri kɔn a ka fanga parce que a bɛ créé waati min na o jate tun b'a minɛ o waati kɔnɔna na k'a fɔ fanga dafiriw bɛna caya yɔrɔ la. mais taalen ɲɛfɛ malgré tout o ma fɛ état bɛ ka kɛ ka ca mais o ma kɛ hali bi. hali bi o ma kɛ an bɛ tile min na hali bi a kɛ sara la. se ka kɛ kama sɔrɔ ni charte ta k'a lajɛ charte fana limité den don cogoya dɔ de la mais charte y'a jira k'a fɔ ko ka bɛɛ jɛ fanga ani ni adamadenw ka hakɛya ko ka to ko olu bonya kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ CEDEAO de tun ye protocole ta ka kɛ ni gouvernance ye o de kosɔn CEDEAO y'a jira k'a fɔ ni fanga dafiri kɛla a fɛ yen donc embargo ninnu bɛ se ka na mais CEDEAO ma embargo boli cogoya o cogoya
jamana ninnu kan ni seri kɛra Nations Unies na n'a fɔra ko Nations Unies diɲɛ ka fara CEDEAO kan k'a fɛngɛ i b'a ye k'a fɔ dɔ bɛ na a ka veto don k'a bloquer o de kosɔn hali k'a ye k'a fɔ ko CEDEAO ka marifa ta ko ni min ye coup d'état kɛ ka na o tigi coup d'état kɛlaw gɛn ka bɔ yen ka min lasegin min ye droit d'intervention militaire ye a sariya tɛ CEDEAO bolo k'a kɛ n'a ma passer Conseil de sécurité la Conseil de sécurité de bɛ se ka mandat di tɔn ma taa ni kɛlɛ kɛ ni jamana na ale de bɛ se k'i jɛ mandat la donc n'a dun sera yen i b'a ye k'a fɔ a bɛ bloquer Russilakaw fɛ ou bien a bɛ bloquer jamana wɛrɛw fɛ i b'a ye diɲɛ sariya yɛrɛ nakasilen don a limite b'a la o de nana ni nin wale i b'a ye CEDEAO ye munumunu ni fɛn fɛn kɛ k'an bɛ taa militairement Niger ils savent que hali n'u taara ka taa Conseil de sécurité la ka intervention demander a bɛ bloquer donc sariya nakasilen don sisan an bɛ waati min na kama sɔrɔ puissance bɛ k'a ɲini k'u yɛrɛ positionner diɲɛ tagabolo kɔnɔna na i b'a ye Ukraine kɛlɛ ninnu bɛ ka boli an kan yan kɛcogoya wɛrɛ la o de bɛ se ka nin wale ninnu bɛɛ expliquer mais Mali diplomatie ka bɔ crise kɔnɔ sisan k'a ɲini vraiment ka tɔn ninnu sɛbɛminɛ ka sɛbɛ don tɔn ninnu kɔnɔ k'an représenter tɔn ninnu kɔnɔ ayiwa pour que ka se ka dɔ fara an ka ɲɛtaga yɛlɛma an ɲanginen don est ce que an bɛ se ka voilà donc an ɲangila kun min na ka bɔ tɔn dɔ la n'o ye CEDEAO ni ou bien ka tɛ bon CEDEAO ko o kɔni dafirilen don ka ban min ye Union africaine ye kama sɔrɔ Union africaine kɔni bɛ k'a ɲini bɛn ka se ka tɛmɛ CEDEAO ni AES jamana ni ɲɔgɔn cɛ CEDEAO ni Mali ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. mais Union africaine kelen kɛ en suspens o bɛ se ka fɛn effectivement o de kosɔn min bɛ yen an ka n'u ka danfara ye min ye objectivement o ye fanga dafiri de ni anw donna bɛɛ fanga kɔnɔna na ni élection na bɛnna ka président dɔ sɔrɔ o kɛra mɔgɔ min ye sa o bɛ se ka démarche daminɛ ka se ka na don k'a ka cakɛda ninnu minɛ ani k'a ka yanga sɔrɔ farafinna kɔnɔna na donc ye fɛn dɔ fɔ ka R2 Congo ni fɛngɛ ninnu ta fɔ olu waliw ye min ye k'a ye k'a fɔ jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan fɛngɛ R2 Congo ta i b'a ye k'a fɔ Kampala Rwanda ni Uganda olu bɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛ Congo sanu bɔ ka a k'u sago ye u b'a dugujukɔrɔ fɛnw ma. mais o tun ye bɛnkan de ye dɛ. donc n y'o f'i ye. o tun ye bɛnkan Uganda o kosɔn ne k'o f'i ye. détail dɔ don quoi. voilà détail dɔ de don k'a f'i ye. peut-être ka fanga d'i ma mais ni récompense ye mun ye i bɛ nin diya. voilà c'est pour dire que bɛnkan filɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ jamana kelen pe tɛ se k'i yɛrɛ dilan fo aw ka fara ɲɔgɔn kan donc AES jamana ninnu u kan k'a ɲini sisan ka essayer k'u développer ka solution dɔ ɲini min bɛ se ka kɛ sababu ye k'u lagɛrɛ kɔgɔjidaw la. bon bɔrɛ san'an ka kuma di ngolo kuma dɔ fɔ yɔrɔ dɔ la a ma pan quoi e ko n'i y'a ye ko an ko k'an bɛ bɔ fɛngɛ la CEDEAO kɔnɔ ko parce que élection kun surunyana donc o t'a fɛ ka taa donc ne ma se k'o yɛrɛ faamu n b'a fɛ i ka don détail dɔ ko bɔli nin ye élection ko don wa. en relation internationale n'i ye mɔgɔ dɔ ka bɔli ta k'a lajɛ a y'a kɛ kun min na i b'a ye a y'a kɛ kun min na a sɛmɛlen bɛ sariya dɔ la n'an b'a f'o ma ko motivation objective i b'a ye a y'a kɛ fɛnɛ i b'a sɔrɔ ŋaniya dɔ fɛnɛ b'a a tigilamɔgɔ kɔnɔna la an b'a f'o ma ko motivation subjective ni objectif f'i ɲɛna k'a fɔ a ka kan sariya y'a yamaruya k'u ka fara ɲɔgɔn kan jamana bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka forme de do u bɛ se ka fédération u bɛ se ka fɛn min kɛ donc o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ CEDEAO tun kɛlen don menace ye jamanadenw ma kamasɔrɔ CEDEAO b'a fɔ k'a bɛ sanction boli jamanadenw kan o fɛnɛ menace fɛnɛ de tun don minnu ye hakilina sɔrɔ bi ka AES créer ka hakilina sɔrɔ bi ka bɔ CEDEAO la kamasɔrɔ CEDEAO ka ɲani bɛ fanga u ka fanga nagasi fɛnɛ CEDEAO bɛ tugu u ka fanga kɔ parce que CEDEAO b'a jira k'a fɔ a ye bɔ nin kɔnɔna na a ka élection organisée donc o fɛnɛ tun ye gɛlɛya dɔ ye n'i y'a mɛn i bɛna fɔ k'an ka élection organisée kamasɔrɔ an ma prêt sécurité ko problème mais parce que ye argument dɔ fɛnɛ avancé jamana ka priorité tɛ élection yɛrɛ donc voilà an ka bɔ a la siɲɛ kelen mɔgɔ i tɛna daga sigi an da la bilen a élection labɛn ka fɛn kɛ. est-ce que o ye argument ɲɛnama ye ka fɔ. voilà donc ɲɛnama de don ɲɛnama tɛ o bɛ dépend bɛɛ de ka ŋaniya kɔrɔ bɛɛ ka faamuya cogoya kɔnɔna na kamasɔrɔ o fɛnɛ ye argument min avancé k'a fɔ n'an taara élection na tan jamana insécurité bɛ fan o fɛ a tɛna kɛ kalafili jɛlen an k'an ba sigi ka fɛn kɛ dɔw bɛ se k'o sɔn o ma mais dɔw fɛnɛ tɛ se ka sɔn o ma kamasɔrɔ en réalité transition. mais pourtant référendum kɛra hein. oui. ouais, mais est-ce que voilà. c'est pour dire que. ne b'a feere i ka don parce que i bɛ kuma voilà il faut être. bɛɛ n'i ka baara tagabolo don par exemple olu ka baara ye fanga ɲini ye.
politique mɔgɔw ka baara ye fanga ɲini ye i b'a sɔrɔ dɔw fana ka baara bɛ o ye ko wɛrɛ ye bon anw ye ɲininikɛlaw ye donc ɲininikɛlaw tiɲɛ fɔ dɛ voilà non u ye tiɲɛ fɔ u gosira ɲɔgɔn na yɔrɔ min na n y'o f'i ɲɛna bɛɛ ka argument jamana fangatigiw y'u ka argument o yɔrɔ la ne bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ kɛ la ne ko n'o y'a sɔrɔ communauté internationale ni CEDEAO o fɛn bɛɛ ka laɲini ka élection kɛ a ka bɔ nin kɔnɔ ne ko pourquoi jamana kofɔlen nin tɛ élection n'a sɔrɔ hali minnu bɛ fanga la sisan olu yɛrɛ k'u présenter donc ka élection kɛ ka bɔ nin kɔnɔ o ye ka hakilina ye o ye ka hakilina ye i b'a ye caman b'a ye k'a fɔ nin ye hakilina jɛlenba ye i b'a sɔrɔ dɔw fana n'u ka hakilina bɛ ɲɔgɔn na mais min kɔni ka ɲi kosɛbɛ en réalité bɛɛ fanga a yirala k'a fɔ bɛɛ fanga ka ɲi kosɛbɛ ayiwa fɛn min ye ka marifa ta ka na fanga na min ye marifa ta ka na fanga na a t'o tigi arranger droit de plus fort la a tɛ plus fort arranger kuma tɛ plus faible ma fo an ka bɛn fɛn na ka di jamanadenw ma a ye mɔgɔ ta mɔgɔ min ka di aw ye o ka bɔ o ka kalafili kɛ k'o tigilamɔgɔ ta fo jamanadenw fana ka to ka lamɛn kɔnɔna na o de ye tagabolo ɲuman ye ayiwa donc bɛɛ n'i ka faamuya kɛcogoya nin kɔnɔ mais an tɛ se k'a fɔ ko bon nin nin ka ɲi bon nin nin man ɲi mais tagasira ɲuman ye min ye o ye ka segin ka na bɛɛ fanga kɔnɔna na kamasɔrɔ Modibo tun bɛ tagabolo min kan o de tagabolo ka ɲi la politique de bon voisinage ko mana gɛlɛya cogoya o cogoya a y'a ɲini komi i n'a fɔ Butɔrɔ Gali b'a fɔ cogoya min na a ka se ka taga ɲɔgɔn fɛ même si on est très différent. I ni sigiɲɔgɔn. Oui. D'accord. Comment on l'appelle docteur. Donc ne bɛ ka ɲininkali min tɛmɛ sisan ni jamana saba nin est-ce que bi bi in na an bɛ se k'a fɔ taaɲɛ b'u ɲɛ wa? Bon ni kuma min fɛnɛ effectivement taaɲɛba b'a la jamana Sinibu ye voilà Sinibu ye avenir ba bɛ yen parce que jamana saba in bɛɛ n'i y'a lajɛ u ka histoire bɛɛ bɔlen dɔɔnin nin waati in kɔnɔna na mais yanni n k'o question jaabi n bɛ seconde dama ta yɔrɔ de la o ye jumɛn ye ko coup d'état k'a kɔnnen don ko ONU b'a kɔn nin b'a kɔn nin b'a Union africaine b'a kɔn CEDEAO b'a kɔn o ma coup d'état ye sugu jumɛn ye ne bɛ fɛ ka question poser min k'a jaabi mun kɛra Tchad o min mun kɛra Tchad o tɛ coup d'état de ya non an ka faamuya Tchad tɛ CEDEAO kɔnɔna na n tɛ CEDEAO kuma la n bɛna min f'i ɲɛna ne tɛ c'est pas fou n bɛna kuma de fɔ quoi n bɛna kuma dɔ de fɔ CEDEAO ko tɛ quoi ne ye question poser min ka tila ka jaabi e bɛ question poser jɔn de ma sisan yɛrɛ ma e yɛrɛ ko k'a jaabi n ko coup d'état ye sugu jumɛn ye parce que mun kɛra Tchad minnu ko anw ta man ɲɛ yan k'a man ɲi n'o ye français ye n b'u tɔgɔ fɔ olu ye Tchad taabolo di mais Tchad ta nin na mun de kɛra ye dɛ o ye coup d'état de ye coup d'état sugu jumɛn par exemple mun kɛra Tchad o ye coup d'état de ye parce que mun ye fanga to o y'a ta ni marifa de ye o bɛɛ de ye coup d'état sugu kelen mais a tubabu kelen minnu ko anw ta man ɲi o tubabu kelen de ko k'olu ta ka ɲi bon n bɛ o ye ne ka analyse n bɛ tɛmɛ n'o ye kuma in bɛ kɛ n'a dakari la don u b'a labɛn ka bin o yɛrɛ ma. c'est-à-dire que ni ne ye faamu sisan cɛ ta nin ye o n bɛ na normalement cɛ taara donc constitution de tun kan ka na sigi voilà c'est-à-dire que an ka kɛ sa assemblée nationale tun kan ka na sigi donc Tchad histoire kɔni dɔn i b'a dɔn k'a fɔ ninnu voilà on bɛ plateau de kan oui on t'a compris ne b'a faamu k'a fɔ minnu bɛ jamana kɔ kan don min ka di o ko baara kɛ n'o hakilina de maintenant AES nafa fɔlɔ-fɔlɔ jumɛn ye sur le plan sécuritaire Burkina ni Mali ni Niger gɛlɛyaba fɔlɔ min bɛ yen bi o lakana ko de bɛ yen lakana ko de bɛ yen bon o y'a lajɛ bi o dugu saba o bɛ se ka minɛn sugu jumɛn sigi n'o ye coordination ko ye sur le plan sécuritaire n'o bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn ka jamana kɔnɔ ka frontière lakana o ye atuba de ye fana parce que n'i ko ko nin jamana saba ka basigi fɔlɔ-fɔlɔ ye jumɛn fɔlɔ o lakana ye i b'a ye k'a fɔ bi ala coordination ye marché bi Burkina sɔrɔsiw bɛ na ka na fara bɛ kɛ an ka frontière la anw bɛ taa Niger la coordination bɛ marché bi deuxième des choses aujourd'hui fɔlɔ a kun tɛ kɛ gɛlɛyaba de tun b'a la fɔlɔ mais bi kumakan b'u ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛn yɛrɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ bi k'a fɔ u bɛ se ka don ɲɔgɔn ka jamana kɔnɔ ka baara kɛ ni ɲɔgɔn kan coordination bɛ yen bi o de ye AES hakilina ye bon ni tun bɛ minɛn sigi pour que ka se ka sɔrɔ ni lakana ni jamana kɔnɔdenw ka don ka bɔ ɲɔgɔn fɛ a minɛn bɛ temps de ta c'est un processus a dɔw bɛ se ka daminɛ a bɛ se ka ni san 50 kɛ na ka dafa. donc o ko sisan an bɛna to yan fo san 50. voilà maintenant sisan minɛn de bɛ ne la donc an bɛ to yan fo san 50. n b'a fɔ an bɛ to yan dɛ mais ne bɛ dangana k'a fɔ anw ta bɛ ka taa rythme na tan a bɛna teliya
mais waati o bɛ jamana ɲɛmɔgɔ bolo. dans 10 ans à peu près. dans 10 ans. mais non dans 10 ans. kuma filanan ye jumɛn ye. dans 10 ans a tɛ sɔrɔ yɛrɛ. a tɛ 10 ans. 10 ans m'a sɔrɔ lafiya dɔ nana yɛrɛ ne yɛrɛ bolo ne ka jateminɛ la 10 ans m'a sɔrɔ sariya sur le plan juridique kan ka sɔrɔ sira kan baara ninnu kan kɛ ka na ni sɔrɔ basigi o hakilina jabɔ ninnu lakana sira kan ani ka don ɲɔgɔn fɛ ka bɔ ɲɔgɔn fɛ ani sɛbɛnko ninnu na ne bolo 10 ans m'a sɔrɔ olu bɛɛ nɔgɔyara. maintenant ninnu problème filanan ye jumɛn ye problème de gouvernance bɛɛ b'a dɔn Mali kɔnɔ bi hali mɔgɔ min bɛ wotoro pousser mɔgɔ min ma kalan bi a b'a dɔn k'a fɔ bi jamana ɲɛmɔgɔ a ka politique sur la corruption aujourd'hui ani jamana mara sira kan bi bɛɛ b'a dɔn caman kɛra ko sɔnni bɛ Mali la pétrole bɛ Mali la a tun bɛ yen dɛ minnu bɛ yen bi a bɛ bɔ cogo jumɛn ani a bɛ gérer cogo jumɛn a tilacogo la répartition des ressources ka kɛ jɛya kan o de tun b'a jɛ fɔlɔ jamana ɲɛmɔgɔ dɔ minnu tɛmɛna minnu tɛmɛna fɔlɔ olu de tun b'a jɛ ka ɲɛ olu de tun b'a jamana i tun b'o kɔnɔ waati dɛ. ne tun b'o kɔnɔ tɛ ne ye se ka waati et puis je suis ne diara ye k'a fɔ en tant qu'homme politique voilà on est tous comptables du bilan. merci donc sisan on est c'est maintenant Mali kura sisan Mali kura kɔnɔna la bi o bɔra kɔrɔlen kɔnɔ sisan an bɛ Mali kura de kɔnɔ Mali kura kɔnɔ bi o ye tamasiyɛnw de ye les faits est ce que Mali kura bɛ ka sira min kan bi yurugu kɛlɛli a bɛ ka kɛ bi wa a tɛ ka kɛ bi a bɛ ka kɛ bi e ye kunnafonidila ye n'i ye tɔnmi sigi maliyɛnw la bi bɛɛ b'a fɔ k'a bɛ ka kɛ bi ka ɲɛ kosɛbɛ est ce que bi ne jamana nafolo dun bi i b'a fɔnɔ i t'a fɔnɔ i b'a fɔnɔ o bɛ kɛ bi est ce que bi mɔgɔ min taara ka taa bi ka taa kita libéré bi jɔn de taara libéré Mali armée tɛ wa a ka kuma de don c'est à dire que anw yɛrɛ de a n'a dɛmɛbagatɔ a ka n b'a fɔ ko Mali a leadership a ɲɛmɔgɔ tun b'an ka armée de bolo bi an ka taa n'o ye a b'o la k'a fɔ anw ka miiri la bi ni jamana saba hali ka banki ba dɔ sigi o réflexion bɛ sen na banki min bɛ nin jamana saba k'aw ka sɔrɔ ka mara i n'a fɔ je suis d'accord avec lui on dirait qu'il y avait kuma fɔra nin il est dans le réseau i y'a faamu donc o dalu ninnu e b'o dalu bɔra min de o dalu ninnu tɛ dalu gɛlɛnw ni faamaw tacogo la ye ani bi hali ni gouvernement ka élection la bi ka ministre cɛ ka taa bi ani ministre min bɛ sɔrɔ yakubaya olu bɛɛ ye ɲɔgɔn ye ka sigi ka kuma bi hali wari kuma bɛ hali wari kuma wari dilanni kuma bɛ kɛnɛ bi donc c'est à dire i b'a ye k'a fɔ processus ka teli maintenant élection ko jumɛn ye sisan nɔ est ce que élection bɛ se ka kɛ k'an to nin ko kɔnɔ wa parce que minɛn min bɛ ka sigi sisan n m'a fɔ élection kana kɛ dɛ n m'a fɔ élection hali ni ko élection ka kɛ san wɛrɛ kɔnɔma kan mais ne ka problème jumɛn ye bi est ce que minɛn in tɛ sigi ka ɲɛ fɔlɔ. mais est ce que nin ko in tɛ se ka dafa ni élection ye nin président de ka di komi aw yɛrɛ ko k'a fɔ minnu bɛ yen u bɛ ka baara ka ɲɛ pour que est ce que a t'a to u ko président de siɲɛ kelen a ko ka kɛ de ka continuer baara ye. u bɛ nin président parce que n'i ye nalen mana ye agenda fɛn d'u ma u y'a agenda bɛ exécuté mais u y'a kɛ n'u ka waati kɔnɔna na u ka temps kɔnɔna na an ka miirina ye min ye élection ye wajibi de ye jamana ma. élection bɛ kɛ don jumɛn de o bɛna don jumɛn de décider. i y'a faamu a wajibi de décider élection ye février de février u y'a ba dɔgɔ kɔrɔ salon k'a fɔ ko a tɛ se ka kɛ gɛlɛyaw dɔ bɛ yen u y'a kun fana fɔ a kun fana n bɛ se k'a fɔ fana fɛn ba dɔ kɛra tile fɛn na n'o ye an yɛrɛ ka boîte informatique carte biométrique a donné an yɛrɛ y'a récupéré o tun gɛlɛya tun bɛ minisiri ka kuma kɔnɔ. o gɛlɛyaba o yɛrɛ k'a fɔ u bɛ kuma o kuma b'u da maliyɛnw y'a bɛɛ ye kuma minnu minisiri tun bɛ bɔ k'a fɔ teli la ko problème bɛ carte biométrique la bi a tiɲɛ filɛ nin bi anw yɛrɛ ka fichier kɛra an ta ye bi c'est pas donc an bolo bi ka nin ça c'est un grand ka nin dugu saba structuré fɔlɔ sur le plan juridique sur le plan économique sur le plan sécuritaire mais o bɛ ban san joli kɔnɔ o banni ne yɛrɛ kɔni bolo don jan ko tɛ mais an ka agenda an minnu bɛ kuma o b'an bolo mais jamana minnu bɛ jamana jɔ la u ka agenda b'u bolo donc kuma la ye jumɛn ye Mali Niger Burkina u dugukolo ka espace i b'a dɔn u b'a fɔ ko espace ye atout démographique de ye c'est un atout économique u saba ka espace a bɛ 2,000,000 ani 100,000 ani 1,2 million ani 40 bɔ espace la. français kan na c'est combien.
2 700 000 km². Les 3 pays de l'Est. Donc ça veut dire que sur le plan superficie, c'est un atout en économie. Voilà, c'est très important. Ni à la guerre, ni Santa, ni Korita, ni Baranta, ni Lichonta, ni Iranonta, ni Abou Sabou. Iranon de France et Niger. France de ministre, Iranon de Niger. C'est plus de 1000 milliards de francs CFA. Comment ça? Si, c'est vérifié. Non, u bɛ taa ni fɛn min tan nisi ala ye sida ma an bɛ plateau kan nɔ Mali visa ka don Mali kɔnɔ walahi don la bɛ kɛ Mali kɔnɔ a don bɛ gɛlɛya a ko ko sɛbɛn ko ka don CEDEAO ni dugu in kɔnɔ minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ bi u bɛna don AES kɔnɔ sini ne de y'a kuma fina awɔ c'est ça que sa position est claire u bɛna don AES kɔnɔ dalu bɛ n bolo parce que tɔn tɔn bɛ yen n'a sigira ni bɛn ye ka sigi ni gɛlɛya bi an ni ɲɔgɔn cɛ an ye tɔn sigi n'o gɛlɛya ye ka fara ɲɔgɔn ka gɛlɛyaw kɛlɛ ka bɔ ɲɔgɔn kan a tɔn bɛ taa ɲɛ a ye kuma dɔ fɔ c'est la première fois dans l'histoire du Mali Modibo ta bɛɛ b'o dɔn ka daminɛ 91 la fo ka na bi la adhésion populaire Moussa Kɛ ka daminɛ 91 la ka na Musa n'a fɔ Atri ninnu na ka na Atri Alpha ninnu bɛ ka na voilà mais Musa ninnu fɔlɔ n y'a fɔ Atri ninnu ka na quoi ani Alpha ninnu a faamuyara ka na fo ka na bi la Mali ma adhésion populaire sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan politique mɔgɔ société civile mɔgɔ ma bɛ hali min ye ɲininikɛla ye ka bɛn ka jamana ɲɛmɔgɔ dɛmɛ wa jamana ɲɛmɔgɔ fana ka jɔ k'a fɔ ko mɔgɔ de b'an ko k'an dɛmɛ n bɛ min kɛ ni Mali ka n ta n t'a kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko diinɛ bɛɛ bɛ se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ mais n'a bɛ Mali sariya bonya ka Mali ka hakɛ bonya ka Mali ka souveraineté bonya n'u bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ o de y'a to bi kɔngɔ bɛ mɔgɔ la bi o ye tiɲɛ ye dɛ kuran tigɛ ko den bi o ye tiɲɛ ye dɛ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ bi o ye tiɲɛ ye dɛ mais o bɛɛ n'a to o maliyɛn kelen a ma kalalen a wotoro poussé la a sɛnɛkɛla u ko ko bɛ ko minnu ka minɔgɔ minnu pour que jamana se ka wuli ka jɔ parce que u ma jamana ye k'a fɔ san tan duuru Mali bɛ wuli ka boli ka jɔ. ok d'accord anw MPJ faso ye nin n'anw ma dara an ye hakili jagama min kɛ an ka carte de réflexion kɔnɔ o dɔw b'a kelen minɛn kɔnɔ. voilà pourquoi c'est le porte-parole du MPJ voilà Oumar merci donc docteur voilà o ɲininkali kɛ in bɛ ni jamana saba ni est-ce que sini voilà d'accord il est dit mais fɔlɔ quoi dɔw ko ni mani k'a fɔ ne ala ka yɛrɛ fɔ ma quoi u ka faamu quoi dɔw y'a fɔ yan ko baji voilà ko baji ye bɔ lajɛrɛ ka don Mali la yan n tension kɔnɔ voilà donc le fleuve Niger prend son souffle. Et ça la mer ça en tant que bamanankan na cogo min na voilà la mer kɔgɔji voilà kɔgɔji mɔgɔ min y'a fɔ i b'a dɔn donc kumabaw ɲɔgɔn fɔra yan quoi ne b'a fɛ ka an ka jamana kɔnɔ lakunu de quoi jamana ɲɛmɔgɔ dɛmɛni tɛ nin ye quoi k'i ɲɛ tugun ka tɛgɛrɛ fɔ quoi an ka taa an bɛ kuma dɔ fɔ an bɛ tila k'a contraire fɔ quoi n'an ɲuman kɛ an kana tɛgɛrɛ fɔ nkɔnɔ n'an y'u ɲuman kɛ tɛgɛrɛ fɔ mais ni u bɛ sira sigaman kan o kan ka fɔ ye quoi an bɛ kuma dɔ fɔ an b'a contraire fɔ an ko jamanadenw ka lamɛn an bɛ tila k'a fɔ ninnu ye nin kɛ k'a sɔrɔ ma jamanadenw ɲininka k'o ka ɲi assimilation kɛra yan o jamanadenw y'a fɔ jɔn ye k'an ka bɔ CEDEAO la u y'a fɔ jɔn ye k'an ka monnaie créer jɔn y'o fɔ an ka faamaw ye ko k'o kɛ ko k'o bila transition ka mission na jɔn y'o f'u ye charte bɛ yɛlɛ transition ka mission ye charte kɔnɔ a fɔlen bɛ yen
entre ma Kérola, Alna Makansaoui. Il y a 8 missions qu'on te confie à la transition dans la charte. C'est ce qu'on fait. Aucun dernier. Ni ko bɛɛ ye nin fɔ ko bɛɛ minnu don e ye ma suganti jamanadenw fɛ a ka kan a k'u hakili ɲininkali kɛ sira ye bɔli a ka kan jamanadenw kun ka consulter hali n'u ma bɛnna wele sa mɛ i ka jɛkulu kun ka consulter. jɛkulu sugu jumɛn. société civile parti politique u kun ka consulter u kun ka ɲininka o ka bɛ consulter fɛn bɛɛ ye o u kun ka ɲininka e ne ye mun ye kuri o bɛ se ka sɔrɔ ma olu ɲininka cogo di. jamanadenw ka jɛkuludenw hakili ɲininka cogo di k'a fɔ k'i bɛ jamanadenw bonya e dun t'u hakili ɲininka kɛ i bɛ wuli dɔrɔn k'i ta dɔrɔn ka kɛ a tugun kɔ ni marifa tɛ jumɛn bɛ se k'o kɛ o tiɲɛ fɛnɛ dɛ k'a fɔ ko jamana ko ne bi tɛ n ma dege kɛ mɛ IBK o tɛ marifa ko ye dɛ an ye a kɛlɛ mais 2013 IBK sigira cogo Mali la bɛɛ dɔn bɛɛ ko k'a ɲɔgɔn de ka kɛ la plupart 77% des tours la plupart des Maliens étaient d'accord avec Mali jamana fanba kun ko ko ka fanga di IBK ma kabisa kɔrɔ ma kankalantigi don an sɔrɔ mɔgɔw bɛɛ tun b'a kɔ a don o ma kɛ yan o min mɔgɔ kalafili ye o a labanna cogo di ala k'an kisi o ɲɔgɔn ma. dɔw b'a fɔ ko kalafili fɛnɛ ko n'i y'a jateminɛ maliyɛn miliyɔn 8 ɲɔgɔnna tɔgɔ bɛ sɛbɛn mais min ta voté yɛrɛ a tɛ tɛmɛ mɔgɔ miliyɔn 2 kan. e tun bɛ 2013 non e yɛrɛ ka constat kɛ bɛɛ ka constat kɛ an ye min ye élection yɛrɛ tɛ dɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ opinion publique i bɛ se ka poule i bɛ se k'a lajɛ malidenw bɛɛ tun ye de kan la plupart donc o ye fɛn de ye o tɛ bi côté an ma fɔlɔ min na o a labanna jumɛn na janfa b'a kɔnɔ wa kalo 3 kalo 4 an ma avion présidentiel ko mɛn wa prix 3 an m'o mɛn yan o n'a ɲɔgɔnna wa donc mɔgɔw ka an ka miiri an ka hakili to an yɛrɛ la quoi ni sigi cogo min na cogo min na an bɛɛ b'a dɔn bɛɛ u ɲinɛ ko nin an ka kɛlɛ dafa mais o tila k'a bɔ an ta la o ah mais bien sûr évidemment mais cogo jumɛn wa mais bon ne kuma la sɛbɛn min d'i ma dɔrɔn min kɛra mai 2021 o degré la charte bɛnnen kɔfɛ bɛnnaw hali n'a ma kɛ a cogo la sa mais mɔgɔw kɔni ɲɔgɔn yew kɛra fɛnw kɛra bandaw sigira fɛnw sigira o fanga purutila ma kɛ bɛ ɲɛna a purutɛ kun min na o ma fɔ bɛ ɲɛna jamana yɛrɛ ma fɔ jamanadenw ye wa ko dɔ wɛrɛ tɛ ko ni min y'a kɛ ko dɔ sen bɔra la ko ma kan ko bɛ kɛ cogo di donc ko ni tun b'a kɛ dɔ bɛ ɲɔgɔn joli bɔ c'est donc a ka yɛrɛ ko kama ne bɛ ɲɔgɔn o donc ne m'a fɔ n ko hakili ɲuman tɛ jamana kɔnɔ ɲɛmaaw la ko o ɲɛnɛ tɛ ko ka jamana bɔ nin dingɛ kɔnɔ mais u ka baaraw tacogo man ɲi n b'o f'u ye hakili ye min y'a ɲuman na an b'o bila o kɔrɔ u k'a ta u kan ka ta o b'olu ma corruption kɛlɛla c'est-à-dire fɛn caman de fɔra n tɛna se ka nin bɛɛ yɛrɛ jaabi kɔnɔ corruption kɛlɛ tout ça bon n tɛna don détail la quoi. mais bon kile yɔrɔ bɛ fɔ sisan ko est ce que sini bɛ Mali ye nin ko in na wa. exactement n bɛna s'o ma corruption kɛlɛli hali a cɛ de ma kɛ fɔlɔ e bɛ mɔgɔ min ka datugu a t'u juger o ye corruption kɛlɛli ye an k'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye corruption kɛlɛli ye dɔw ma sa kaso la ka sɔrɔ ma juger dɔw tɛ kaso hali bi u bɛ ka weleli kɛ ko k'olu juger u yɛrɛ bɛ ka delili kɛ a ye n kiiri o kiirila a kiiri kɛra corruption kɛlɛ kun kɛlɛ la mais anw ye yɛrɛ n b'a fɔ ŋɛnɛ ten mais kɛcogo a bɛ se ka améliorer kɛcogo min bɛ yen a bɛ se ka améliorer a bɛ se ka dilan ka tɛmɛ nin kan an bɛ a ye kɔrɔnko min fɔ commission sigira kɔrɔnko kan ne m'a fɔ mun de k'a fɔ ko Asimi tun y'a président ye commission sigira ko ka kɔrɔnko ɲɛnabɔ jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ tun y'a ɲɛmaa ye président ye ne yɛrɛ an bɛ hakili sigira ko ah mais an ye nin ma la miliyari wɔɔrɔ dɔɔni min dira ko ka taa groupe san a ko ma yurugu wa o ko ma dɔw se bi poli la wa o ko ma dɔw se bi poli la wa o kɛra cogo di est ce que bɛɛ yɛrɛ ɲininka fɔlɔ wa est ce que o tila ko procès bɛ senna o fɛn caman bɛ yen dɛ ministre Seydou Lamine a bɔla ka ministre la a ye lettre min sɛbɛn a ma démenti o a ye min fɔ a kɔnɔ e ka se ka taa yɔrɔ ko gɛlɛya dɔ kun ye ale y'a ɲini ka yɛlɛma min don a la k'a yɛlɛma dɔ bloqué la an ka fangasoba de la présidence la donc fɛn caman bɛ yen an ma min ma y'a tigɛ fɔlɔ mais an bɛ anw ka misɛn kɛlɛ la an y'a fɔ
ngo armée ka audit kan ke de programmation mun tara a waru a audit kan ke ali biya make o fa kana corruption de ka beleba ko fa de absika mi ka tamani gan amo sara do ko donc agara kuma fote ka be mu akaya kan da non daga non abele ali sécurité abele e de fa mbal make fa ja bon là oui bon petit gars comment la minute comment on avait bon c'est qu'il y a fait encore quand en temps en sécurité mais on a sécurité non sécurité en tout monde contrôle là on voilà moi faut plateau quand quoi agnon n'y en a pas mais on reçu les supplétifs russes à ma faute donc Wagner mais bête au te secret bio au cas théâtre de mado abewa ali kilal ne amu yikana ka wulle de benye fa au cas de la boku matruwa antagno les supplétifs russes ou habillé les mains bon vidéo pays ça c'est fait on look at drapeau trop mais bien sûr j'ai vu les images c'est vrai non j'ai vu la vidéo ah mais d'accord vas-y la vidéo bébé ma on clôt là on va aller à YouTube parce que d'accord OK d'accord vas-y non il faut savoir raison garder nous dont qu'il a le filmer BAE comment il fait mais nous faut que nous croire donc à faut que en tant que sécurité sous-traitée non peut-être qu'il y a comment il ne peut pas qu'il faut ama keni maye mami yanja voilà ni le mais on peut laisser au de mais nedo amoro demala nedo mama de ni maye mami yanja au de knei alors nous sommes dernièrement de cadre on ni kat moto taka au de knei donc allez mon foni souveraineté finalement donc on a traité nous donc ce que vous dire c'est clair non on de kanka en sagona tafola OK maintenant il ne c'est pas clair parce que comment on voulait anima wala eta femme il ne c'est pas clair c'est que nous c'était on défendait tout sonao communisme kana nous on souverainement on de sonaka kana souverainement on tient ni fabo le bibeka clé ko ka aka manda fale ka ka robisu ya ka fait nous on nafa nous bana ambulala ka bana wati on ko ngani bilemo ka on na banantama abi sanne o ko ni make o lawdon anyo cross robi mais akan an ga jede souverainement on ya choqué c'est de on le kan mala maman na ambolo si an ko ay do ala on a la le problème non bon bien là question ni mbala nous make au des problèmes ma fille ko ya fille ko no atiba fo ibisa bo mais question de bocho de bala bon la dia le bocho de suike ou bien on va ma vendre en tant que kadi mais c'est ça non non que ta mo de la bana ka ka jere na al ay s'il vous plaît mena mi ga ko ma la doy ay s'il vous plaît fi kay sobdo ikay ay tu kanye ou do to ko na ko ma mo wani ko on est pas pessimiste hein je suis très réaliste misma ibado amasiki senga kumina ay musakako o de mo tyenyo yi nous ya monton moto ka kemisma ko parce que ko Nations Unies jo musakako G5 Sahel et ba la chamina musakako parce que nous les assis pedri ou maseka musakabo oui ni singoma tubabu et toi France en Union européenne voilà États-Unis oui les cholema andeme dans ma dafa mugula kaso an litanda ndachien folé G5 chinati an la photo ko français de bo ko fait mo do wadi c'est faut que mo ka an mo nyele hey et bika barabolola ma fait ka étagijo et ben étagi niveau fla me faut ko jo il a planqué à cette fille ka bébé a jo ko na e wo tene wo tene ne e ko mo ma ina deme ngasi ka jo e mo na ni o wari sûrement bu ore qui met nous sur bu mo no wari e amna tinka soma afela fe ya e joyi kata afela fe abin e mara wari qui ka so donai OK donc on a deux ko ala ko lamin fo je ngola ado ya renodi mi fo defo amul yele modu je sen fana ka problème bakroui donc ici nous jorna ko ni ici ko la o musa ko klindi parce que ici il nyana nga fa ici ko kuma refo do be mi ta ici autorité de développement pour les états du Togo gouvernement
o ka manda presque an aïsita bɛɛ développement et sécurité. Quand on est tourné au rôle là, et quand voilà, quoi faire ASI. A glani ma damewa. Jekulu wɛrɛ b'an bolo. An saba bɛ nin na déjà. Yani ASI kɛ. Awɔ an saba bɛ nin na déjà. Burkina, Niger, Mali. U bɛ wele ko ALG. ALG. Autorité pour le développement des États du Liptako Gourmand. Au fond mandat fin développement sécurité à partir de 2017 na ateka fonctionner kanye muna au fond y Moussa Kako ali mala djube yele cotisation annuelle c'est moi dans ministre la droit ça ka fonctionner djube yele do mala sanfla de ba ga so ça ko AES ko na do Moussa Kako le bon tia non djube lindo voilà ça veut dire que nous faut ka faut ko avec comme vous tout va bien ça va bien se passer non anga mo la somi hey ala ko la shide fiye ni anga jekulu to soro o kan ni soro ni bodla anga ko la shide jekulu ti siran fe abechira bon anga mo soro ko anu to frajo bo mo woro o tu bulu kambro croisé ka ke duni donc nous là o fa fo o jito ko yi anu ke ko mo dalgi tu ko o jekulu nu ko o ko o fa la mais il faut savoir ce qu'on veut mais ni ga comment donc et si ne joro ni na o yi ka fo akana na wolo ñina la ana wolo fen fitini quoi ka da musa ko koka ya fa an nan ko shula ko sebe d'accord ala ani fona akana ke sebe wi an nga fo ni fro de fona yi sari a tatin kudai ka bo dino donc la ñini ko no yi ka jona ka wati dos wandi ka la fili ke wala sanka bo kono parce que anti aussi kan beke on be ka mission be ka cha ñoka an a effort be ka disperser ibani idini sire muriba ni comme nous te fait d'accord donc bon bet tout le monde te regarde parce que mais si ça est moufoni et c'est signé les trois pays là signé ski be ni manka nyeka de façon raisonnable et logiquement signé ski be kadaka jamana munti fantan jamana ye ni bora joya mina kono hakina kono keki yere ma hornye ibi tesiride objectif nous bolo ba la sur chogodi aujourd'hui le Mali s'est doté des moyens de sa politique. Le Mali n'a par rapport à répondre à Konaté. C'est-à-dire que c'est pas ça, c'est comme une fumée. N'a décortiqué. A fait fonnier. Il y a comme un blanc contexte dans le contexte. Comment qu'on y aille à ce qu'a interprété, et ce qu'a n'a failli, ni ma blanc contexte. Les années passées là, et 2023 ou 2024, ou des contextes clés. Le Mali n'a jamais caché son partenariat avec la Russie. On dit que c'est un partenariat d'État à État avec la Russie. Donc, nous avons une formation qui nous accompagne. Le partenaire russe, c'est notre choix. On doit discuter. La Russie a dit le contraire. Donc, ça, en son nom, au Madogo. Donc, il y a un drapeau trop haut. Ça, ce n'est pas un débat pour nous. Ce qui est sûr, l'armée monte en puissance. L'armée, moi je dis même, l'armée est montée en reconquête. Quand le 14 novembre, là, quand on s'est foutu la situation de Kidal, on voit les images. Moi j'étais à Kidal en mai 2023, avant le référendum constitutionnel. J'ai vu Kidal et aujourd'hui je vois Kidal. Donc, on a débat quoi. Si nous l'avenir, c'est dans le regroupement. Et là, c'est un regroupement. Le Mali n'a pas créé le G5. On a compris que c'était un instrument de domination de la France. Ça, c'est pas juste. On donne de d'autres, ça ne veut pas d'autres affaires. Et maintenant, nous faisons un Mali. Mali s'est créé.
olu fana ye Mali kɛlɛ de Mali tun kan ka présidente ta Mali tun kan ka G5 présidence ko k'a tɛ di Mali ma ko parce que ko coup d'état kɛra Mali la mais problème dun ye Mali de kɔnɔ à l'époque c'était d'abord le problème de sécurité G5 ça ye ma sigi o de kama bon non Mali kan o sécurité au président ça n'a ko tɛ di Mali ma le Mali a encore vu que c'est pas dans son intérêt et même le Tchad il y a eu un problème parce que financement nous blara G5 à Sahel ka G5 Sahel ka boloka même n'a dafalen budget dafalen ma sɔrɔ c'est-à-dire que pourquoi on m'a dit on m'a pendant que on nous donne nana kana Mali demain alors qu'ils sont pas de la CEDEAO à l'époque le Tchad s'était retiré parce que ailleurs quand vous n'avez pas tout dire on veut que quelqu'un n'ait pas moyen de alors que vous avez les moyens de donner de l'argent au G5 donc débattez au Rochila. L'avenir c'est quoi? L'avenir c'est qu'on prend notre destin en main. Et on est, c'est ce que j'ai dit, c'est un combat qui vaut la peine d'être mené. Quel est le monde à bas combo? Ni wula qui joli yere, fika i chesli qui a quelqu'un qui a ça dana. Ibeka Tara 77% en 2013. Pourquoi? Parce que les Maliens, c'était la naissance de la crise. Le bonheur des Maliens. Alors, on a 3 mois après, il y a eu un scandale. On a compris que ce n'est plus le bonheur. Le Mali d'abord était devenu la famille d'abord. Et comme on fait avec le contexte de l'économie. Les Maliens n'ont pas pris 77% pour Ibeka parce qu'il s'appelle Ibeka. Sauf qu'à l'époque, on a pensé que c'était la solution. Et il y avait même le grand slogan Ibeka. À l'époque, Agnaye, à Watina, Sangatou, Ibeka la solution. On a vu que à Yera, Ibeka, tes solutions est blé. Nous, on a quelqu'un pour que Ibeka, on a Ibeka. Mais déjà, nous avons 91 qu'elle a on a quelqu'un maintenant. Donc, quelle est l'Italie? Quelle est Takaturo? Donc, une transition est maintenant, comme Marfa a le pouvoir canadien, non. Parce que la population de Wula, Ibeka Genko, Ibeka Teka Malika a fait que. Donc, nous sommes sous Nanakana au cours d'Afa, Koussi. On a dit qu'une transition était élection transition. Une transition est une réforme de. De nouveau. Assise non, assise mon fils. C'est une transition de réforme. Élection B. Non, chaque élection transition de. Bon, on ne discute pas de la chose. Non, mais que non. Assise marquée sur l'ensemble du territoire. À part peut-être la ville de Menaka ou Kidal. Assise Kera. Les résolutions, 517 résolutions. Elles ont dit dans les résolutions qu'il faut organiser des élections pour mettre fin à la transition. Non. Assise Mafoko, la constitution Kourasigia. Constitution Kouramasigia. C'est un processus. Il y a le sincère ANR qui est là. La mission d'évaluation de l'exécution des recommandations. Le plan d'action. Ainsi de suite. Et donc, gestion béquet selon les événements. AES Nana, c'est parce que la CEDEAO ne fait plus l'affaire du Mali. Le Mali s'est retiré. Je demande au docteur Guino. Je sais qu'il n'était pas docteur Konaté. Je sais qu'il peut pas. Il n'était pas présent certainement au vote à la création de CEDEAO Sigutma. Peut-être qu'à Tunté, à Bolo Tuntola. On va dire comme ça, à Bolo Tuntola. Est-ce que Mali est référendum de quelque chose CEDEAO là? Mali est référendum de quelque chose CEDEAO là 75 jours. Et pourquoi aujourd'hui Mali est référendum de quelque chose CEDEAO là? Qui a bien 6 ans après. Quand dernièrement il faut tirer de Mali donto CEDEAO là, un référendum de quelque chose. Ou bien 75. Du monde, on sait mêler tout le monde. Régime militaire frontière. Alors c'est mêler régime militaire frontière. Alors régime militaire de terre en 6 ans. Est-ce que c'est le référendum marqué comme Mali de CEDEAO la sonde? Il faut faire Mali un de CEDEAO la Ratimina au match de Monokrodo Ningao. Donc oui, un de CEDEAO là. Donc ni nani ni fait un coup à un CEDEAO là, mais c'est quoi de Monokrodo? Non, ma femme a massé, mais tu sais qu'elle a quelque chose passe au marqué. Et il y a Mousso Djari Yafou. Il y a Bangeke. Dès mon Bangera, est-ce qu'il y a un avis n'a Karsaki Baye ou n'a Karsaki Baye?
ne den kɔrɔbayara den bɛ ɲininka kɛ pour que n fa ye ne tɔgɔ kɛ Mohamed ou bien ye ne tɔgɔ kɛ Alassane ya mais a bɛ sɔn tɔgɔ nin ma o a bɛ kɛ a ba fana fɛ o mais est ce que i ye den nin ɲininka yala n ka karisa k'i ba ye ou bien n ka karisa de k'i ba ye donc c'est comme ça ne mɔgɔ min bɛ ko kunna waati min na o tigi fana b'a ka décision ta a yɛrɛ ka hakilina la mun bɛ jamana nafa. Donc il faut qu'on critique, c'est normal. Je suis d'accord pour la critique. Durant fait nous c'est légitime. Ne m'a pas comment. Mais moi ils sont bien qu'on Mali destiné de Mamoun Bolo. En gros nous demain au Katalaye vraiment dans l'intérêt supérieur du Mali. D'accord. Fait mais qu'un baigné bala. Par rapport à un passé récent, on peut faire la comparaison. Nous on n'est pas simplement dire qu'on est supporter, non, on partage une vision. On adhère à une vision. Et c'est un processus mundo d'accord. Donc, on m'a donné d'accord. D'accord. À partir du moment où la Constitution croisigra, retour à l'ordre de la Constitution, Mali a fanga sur déjà. Il faut simplement mettre la forme. Il président était quand il est ce n'est pas Assimi, c'est le président. C'est ce que tu as dit. Oui, mais on parle de président, c'est une institution. On parle de cela. Constitution, Constitution quoi sigira o te Mali sariya sunba ye donc Mali donna 4 ans plus kono fɛn min bɛ bi n'o ye olu bɛ mun critique la ne bolo an tɛmɛn'o bɛɛ kɔnɔ. Ok. an bɛ kɔni kura kɔnɔ ka ban déjà. D'accord donc Boubacar sisan baara ɲɛna mais n y'o de fɔ n ko ni débat taara yɔrɔ dɔ la a bɛ avancer n'a ko ko heure surunyana an bɛ dabali de voilà assez tu vois voilà donc maintenant sisan maintenant en 2 minutes il y a fait moi docteur bɛ se ka mun de fɔ. Oui, jamana mara man nɔgɔ i b'a ye k'a fɔ waati dɔw la jamana mɔgɔ dɔw bɛ na jamana kunna olu ka qualité olu ka défaut u bɛ taga jamana bɛ to yen o ye diɲɛ yɛrɛ tagabolo ye i b'a dɔn k'a fɔ ni ne b'a fɔ wele ko les cercles des officiers waati jan an ye coalition nationale pour la libération totale du Mali n y'o créé an tagamana k'an ka conseil di finitigilakaw ma ɲɛmɔgɔw ma donc conseil dɔw ɲɛna bi jamana yɔrɔ dɔw libéré la donc c'est la Malion bébé ka o yɔrɔ fo ayiwa fɛn min ye sisan ye Mali kɛlɛko kan n ye livre bɔ a kan voilà donc la guerre au Mali alors donc nin ye a bɔlen yan yɔrɔ dɔw la mais a bɛ ka labɛn Europe fɛnɛ Européens ka dɔn k'a fɔ u ye min kɛ Mali kɛlɛ kɔnɔ livre bɛ bolo kan o kɛlɛ kɔnɔna na min kɛ o bɛɛ de b'a la waati jan pour que kɛlɛ in ka se ka kalan an ka jamana so école-sobaw la pour que kalandenw ka dɔn fɛn min kɛra jamana nin kɔnɔ voilà olu yɔrɔ dɔn mais ka taa ɲɛ k'a dɔn k'a fɔ ɲininkali min tun b'i bolo k'a fɔ yalima sini ɲɛsigi bɛ voilà mais comme directement elle te dira ma voilà an ka dɔn k'a fɔ baara ka kɛ stratégie caman kan surtout kalan ka don ba la santé ka don ba la ani politique ko ka basigi kɛ politique ko la i b'a ye k'a fɔ jamana ni saba min filɛ gɛlɛya bɛ sinon Niger b'a ka 7e république la Ibrahim Barre Maɲasara tun ye baaraba kɛ mais waati kɛra i y'a ye o coup d'état k'o la k'o faga marifa bɛ kɛ ka char ci o y'o ci o la i y'a ye Thomas Sankara tun avancé la Burkina o laban kɛra cogoya min na u tun ye baara min k'o tagara ni politique ni fɛn ma sabati a bɛ k'a fɔ k'a bɛ ka laɲini min kɛ politique n'a ma sabati k'a sababuya kɛ marifata ye ka na fanga ɲɛ diya ni force ni ɲɔfɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ se ka na ni gɛlɛya ye donc yɔrɔ ninnu bɛɛ ka basigi sécurité la institution ani fɛnkɛ ninnu baara ka kɛ olu yɔrɔ kan surtout éducation ka jeunesse kalanfɛnw na ko jeunesse ka k'o dɔn. Ok Boubacar vraiment docteur comme a y'a fɔ cogo min na waati mun dira an ma donc bɛɛ y'a faamuya ne b'a dɔn débat ni a tɛna dan nin dɔrɔn ma parce que faut qu'on aura besoin de vous parce que a fana ye mun fɔ Malien fɛn caman sɔrɔ donc Boubacar donc mɔgɔ mun tun b'an bolo kɔrɔ mun ye docteur Moussa Guindo vraiment Imam Umaru Jara a tɔgɔ la on te remercie beaucoup et puis an bɛ imam fana fo ani a ka tɔndenw vraiment i nana kɛnɛ kan vraiment merci beaucoup donc n b'a la a tɛna dan nin dɔrɔn ma voilà donc mais mun ye Mamadou Dia
vraiment merci beaucoup. C'est que ça sera pas la première fois. C'est que d'ailleurs nous à tout moment bon et ma commande là il vient à Frandi. Donc maintenant vraiment merci beaucoup. À tout moment quand on a besoin de toi tu viens. Bon, monsieur le président, vraiment merci beaucoup. Donc madame voilà. Non, madame Maframouna. Moi, 30 secondes, peut-être moi quand. Ça comment de aïe ngel de tenguna c'est cela voilà quelque chose de vraiment global. Monsieur le président, les intellectuels, monsieur le président, les intellectuels maliens au Kajorola, d'accord, Minkra sénégalais ici, professeur Bon université là, Uyuka Jorofa, d'accord, oui plus longtemps. Kasibani ke shere mu ya nyefo o kanga min defo ya fo ka defa de faut que Mali kono don klo ka rôle jouer ka jamana ko don ko yelen giro la ko éclairé. OK, voilà, il faut que au ka bo langue bois d'accord, besoin de ça. OK, voilà. Donc monsieur le président, oui, monsieur le président Maframouna, voilà, docteur Folikan quoi, voilà, Folikan ni ka président fo ou bien ka donner fo. Bon, il avait fait un bon ala. Ah, bon, Abouda là. Mais Abouda, mais un président. Oui. Mor Diarra. MPJ président. Oui. On a tourné Mali Kono, Mali Koran. Gouvernement de transition. Oui. Consignation de transition. Ali président là, quand faut MPJ face les en B ou soutenir B, en B soutenir sinon para konana. D'accord. Ainsi, on va soutenir. C'est donc un retrait. On va soutenir. Allez ni accord d'Alger, on va soutenir. Merci. D'accord. Coalition Tchébana Moussomofo. Sans oublier la marraine. Mamounou Dalem Anna, y compris la marraine. Mamounou Dalem Nolagatourano Famou Bella Djelenfo. D'accord. Et comme l'a dit le docteur Guino, pour satisfaire le docteur Konaté, c'est bien ça? C'est bien ça. Que l'AES va s'agrandir. Sénégal est revenu à l'AES. D'accord. Moi, il faut le cas du boulot. Donc, on a folie bla en flavor bella d'éléments de water. Moi, je suis sur le monsieur Flaté là, moi, faut que je demande je suis dans Farah Fosseve. Donc, vraiment, malgré tout, moi aussi, je vais avoir un micro cassega et à la diasabla, mais bikuma n'a pas pour un bon conseil. Car faut que je demande qu'en flavor au refnefo. Donc, de fait que nous, c'est qu'en agir pour faut que je demande. D'accord. Antéouli, mais à quel unique affaire. Voilà, Antéouli, ni mouya de mettre à Baran ou à donc, en mettant Bangouna, ni Ousmane donc on va les fous direction générale donc Ousmane Sougouré qui fait les ressources humaines en boulot fou aller la direction commerciale caissier et les comptables en bas Bella Djenefo Naboramina Mourwabouya Mouye Bouya Koulibaly responsable technique la production réalisation vraiment Mohamed Keita le maestro écoutez le russe vraiment merci beaucoup allez Kerefe donc Mouye Adam S Koulibaly en bas allez fou GMT Moussa Mafo Sani Abou Diawate Abou officiel donc on a beau de la Moussogata Régila Mouye Chaga Koulibaly Ani Aboka Traoré NB Amanina ko Mouye Koché Diara Ani Didi Bokoum comme Orenana Daouda voilà Ambe Daouda Fanafo l'autre Kaboye Amba Tote Bolo 600 Mie chauffeur Wambo Oulu Fanafo Mie Kerenkerana Lamine Traoré, Serou Diallo, Ani Youssouf Diallo, Amou, faut passer à un chauffeur ou une folie caca. Vous pouvez d'abord quoi faire, ou vous voulez baigner. Donc vraiment, Amou, faut que vous allez m'adore. Mieux, Anga, Gardou, Fanamou, Fanafo, Krankelan, Sar, Gardou, Moussa, Djara, Ami Tchakura, Amou, faut que vous allez m'adore. Ou à mieux, Gardien national Mao, donc Olu, nous, quoi, Marfa, nous, Samarba, Fanabé, quand garder ça, Anouati, Bladjele, à Kangou, Fanafo. Nous, tu vas Kaboué, donc, Mouye, assassin, par emballé faux, quand Pavina Soumounou. Amainako, Muyego Aydra Boake, Kalifana Fou. L'autre Madame Traoré, Madame Touré, Djenaba Konate, Mayabou Areda. L'autre Mlakaboy, Amalefo. Bokar, Moussouba de Foura, Kakoro. Nasrifi Kuati. Donc, Nasrifi Kuati.
o don ala ka miniji dɔgɔya mun ye n yɛrɛ bɔrɔmuso ye donc n furumuso ba don donc k'u b'a wele ko babi donc vraiment ala ka kafa minɛ don mais sini o y'a ka tile 7 ye an bɛ dugawu kɛ ala ka dayɔrɔ ɲuman d'a ma ani furu tɔ bɛɛ donc n'o tɛmɛna ka bɔ yen an b'a ɲini baba kure kama bɔke ale b'an lajɛ alimami tarawele Côte d'Ivoire k'a fana fo tarawele mahamadu mori an b'a ɲini a kɔ donc k'a kun cɛ ni jɔn ye conseil d'administration Fadi donc mun ye Samba Kulubali an b'a fɔ ani Alubakar Aïdara Chérif an b'a fɔ Ousmane Chérif Madane Aïdara waati na a bɛ États-Unis donc karamɔgɔ n b'a dɔn nin waati na i tulo b'an na donc an bɛ i fo ka Iba Aïdara fana fo donc mɛ ka furumuso fɔ ka den bɛɛ lajɛlen fo donc vraiment n'Ala ma ka jɔnya jira n na dimanche wɛrɛ ani mɔgɔ bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ donc a k'an bɛn misi wɛrɛ.